ambalma shirifla TV la yiba wambo fun islamia ka furi no yala ka kishina ka hinna ka barka ambala taala deli ala shirifla TV jakan sofe ni wati na sungalo kalo bela jilen konna la ka damne lanzara usellen ko fe ni wati fo atasi suntige ma ka awla nyaje ni baro dumawi ni walanda dumawi tafsiru bo konna la hadisul iftar bo konna la fo ka tasi suntige ma ko ka suntige wati telia awbolo anika noya awbolo o hukum konna la baram bulu dalen bi awna mi aw ka bi jam ka konna la ankara mo ka tafsir amna min titan nyondi awma tafsir la noy ankara mo Sheikh Ahmad Tijani Haidara alaka tafsir min titan konna la amino lame no temena sumalo kuna funi ameta mun saroke an sugu konna na sugu la halaw be chugodi an sumalo in konna la hadisul iftar keneka ma wili ni mamulo noy ankara mo Al Hassan Sangare Soni alini amila nyon soro wotebelen ko fe amina nege juru siraw labla anni awni yonche ka foli kan ni do kan nasi nyogoma kenya tablo hukmu konala docteur ko anga docteur musu tata kuji ture mimbe abulo kala si amabi abina onyefo anyi fokata se shuna sungalo shunani na nafla munumeno olubina lasi awma fokata se suntige watu mamta suhona la munu saroge suhona na ande bawo no ya anga sponsoru ye ani olubina je ka nyon so wati kunguri fokata se suntige ma anga clip de jour bi oye Zikri Amidou Koulibaly ambokan obina ke bi cuisine ni yatasai ka cuisine ka dumuni dumo nya fo awye kulu nya yira awla sun bi se ka tiya ani suru bi se ka du lafiya la chogamina wala sa ka bi baraw lasi ama ani ambaraka nyon fla bi nyon fe no El Haj Mukhtar Bagayo wala ona tun fo mana nyona abe an fe kenega Mukhtar Bagayo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kurbasitila mi ala fo da kunya fla foli han fle bawi أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله شاك عثمان عمي على فو كيشن نمك على كراكا كان فلا بقى بلا جلن فو مالكون عن مالكوكا كفو يكوني عندهم كاي كسمالو هير على كداما نسجر هير لا على كان ولي هير لا إن شاء الله ambaraka nyon were ba fa noy Haja Fatmatu Zahra Jabi Haja Fatmata Jabi c'est Kolibasité malatan telemo ku fa manaki yede tena ngera won bi ma ngame me ku fa manaki ngera fa may mama kenyine ayo ke da ku ya fla fori kandumo okay alhamdulillah hamdan kaseeran adadan ni'amihi wa fadlihi wassalatu wassalaam ala man bu'isa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin ame dagalkela bela jelen fu ka bela jelen wali nyumando afo ni anga bara damnele ku bela jelen ki bismillah malikono ani malikoka ka foli la ba chef la famille ayo ku bela jelen bismillah inshallah amba no El Haj Amadou Diallo ani be de kasi ga no pensi asibi kirikila joni maro Sheikh Ahmad Tijani Haidara akanga katika ufemi ya bisanda wana wasa sumalo do abda katika ufeno donc be o labena ya abalika siam bisi bashi futala ambe afuka wali mono ko masiro la fo kati ni watina ka furi ta kaduna ya Sharif la ka ufena fo famta ya da mutuna ankara mu asiji Sharif Usman Madani Haidara ani akadimba ya anaka kalanu na ka do belaji ambe u belaji fo ay amba mun beno ka furi la se u belaji ka ansi ya kumuru ku ka bulu flan da ko ka jenyi ni Sharif la ka ufe ka fuye ko amina do barako nala yamare dilen ko fe amina bara damne ni tafsir ala Mukhtar tafsir ko amule ba bulo bi alhamdulillah ya ko Usman o jaranye ala ka kuma no Qur'an belebele ajigina ni kaloina o kama anga don kalaw bela jelembi chasiru ke kase ka wala ka kalancaya ka be kaloima wala nga golo kan sigi Sharif Ahmad Tijani Haidara Sharifillah Misri kona bangoni jagna bula ay tafsir baro dabo Qur'an sura binani ani kelena abu wele suratu Fusla o kuma na fe amina kunguruni ni rawlabi o de ka damna ayatan ani saba katabla tan aya fla amin wala jamilti kono to kono inshallah Diego no falendo herela dumi duman chama bisika kilani nyokunche mali bisika feu fendi am osam ka fendi nanim bebo anka china onka la dala kula onka na fala bunya feuka ninu dlani no ikanu hi
walasa k'i den ye ko kɛ I kelen na. Sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na. Anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ. Kosan sabu anw bɛ waso ka kɛ Malidenw ye. Aw ye Kosan ka fɛn dilanenw bɛɛ sɔrɔ aw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye. Kosan a s'i pan. Kumaba ani kwati bele bele bani mbebala abeda yele no yana kadatu no yana kamara konya kasalu yana sabati le ali bonana ni misini ni mo korobalu beda makakala Nono Ali ha nono la horon amdu tangani ne ala fe kabo shaytan iblisa da inu toroma bismillahir rahmanir rahim amba damne ni ala toy nye hine do politiki ani lahra hina krangralin tigi tabi'u suratu fusilat ni farafasi ali suran no fatigué le 19 juin 2026 fa in aranu mamadu nu yu kodu faqul eka fo anzartukum bi'u baga sa'iqatan kabonya tanye misla sa'iqati adin ina fo ada kanyangata bunyongo wa samuda ali samuda kau iz mana mina ja'atuhumur rusulu nikra unana uma min bayni aydihim onye kunklenana wa min khalfihim anu kofe ala ta'budu kafo auti batoli kawa illa Allah ala kelena qalu uku law sha'a rabbuna na au ma ba fe la ngalela anzala abijigilike malaikatan malakawla fa inna wa tigi lima ursiltum bihi aw jinani miye kafiruna banendola fain ara ako Muhammad nu yo kodu afunyana anzaltukum nakoni ya au barabasa sa'iqatan ni au barabara kabonya ngatama misla sa'iqati ad yana fo adaka nyangata bonyongo ani samuda saika ko nyangata do al azab do ya yiraka fo azabu no umindo oni perengai ka pereni jibilaka perenga adani samuda la walma unanyoko saika o perenga o ye nawu ye min al azab aw nyangata mana ke nyangata o nyangatai o baga ina fo nyangata bonyongo mi adani samuda so
جاءتهم الرسل من بين أيديهم ako kiraw nano maw unyakun kilenana ako kiraw nano ma me akachala umma kira kelen de bici umma ma oh me ako rusulu min bayni aydihim oh kiran nana umma unyakun kilenana koroyidi no ya adani samudai lo nana so qawmu dawde tamana no ya nabillahi musa nuhu alayhi salam nana so ulu tamana wala u ye kiraw ka ciw mɛn k'u nɔw ye minnu kɔnna u ye bi min b'u yɛrɛ tile la ni o nana ni ci ye u y'olu bɛɛ ka cikan sɔrɔ o la kira bɛɛ ka cikan ye kelen de ye ni o de filɛ nin ye sisan yala aw ti batoli kɛ fo n'a kɛra ala ye a kan ka batoli kɛ batomafɛn foyi tɛ yen fo n'a kɛra setigi ala ye kɔrɔ nin ye kira bɛɛ lajɛlen ka cikun de ye kira bɛɛ ka mabdaw ye min ye risala o de ye nin yɔrɔ in ye o de la ala y'a fɔ ten ko n'u y'u kɔ don o k'a dɔn ɲangata b'u kunbɛn ni riwaya in i b'a ta k'a lajɛ tuma min na alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'a cira ni magan kafiriw ni u wulila nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a fɔra ko ka taa kuma fɛ n'o ye utbatu bun rabi'a ale wulila ka taa kira sɔrɔ a ka so k'a fɔ ka kira mɔkɛw jata ye n'o ye kusayi ye ani ka se hashim ma ani ka taa se a mɔkɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛn kira yɛrɛ la ni kabila bɛ jɔ u kan n'o ye abdulmanafi o bɔnna ye ka se hashim ma ka mɔkɛw jata ye ko yala ninnu bɛɛ y'u ka maabaya kɛ an ka sigi la yan an ka dugu la yan bɛɛ ka bonya b'u kan mɛ u si ma deli ka na mɔgɔ an ka batomafɛnw k'u neni ka an jaga tan yala e ka fisa olu ye de wa walima mun ye e ka nin ci in kun ye tuma min na a ye nin fɔ yɔrɔ ale yɛrɛ ni o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye bani abdushamsi ani hashim i b'a ye o bɛɛ ye cɛ kelen denw de ye o la o ka kabila olu de ye ni kira muhamadu mustafa yɛrɛ ka surun kosɛbɛ kɔlɔsi bolo la kosɛbɛ tuma min na a ye nin fɔ an mɔkɛ o tuma e ka fisa u ye wa kira ko la ale cira ni cikan dɔ de ye o ko kira ye nin aya in de kalali daminɛ nin aya in kalali daminɛ dɔrɔn k'a y'i bolo da alakira da la a y'i bolo da alakira da la k'a k'a to ta a taara mɛ ko bolo dakun kun ye alakira da la mun ye ko sabu alakira ka ni inzaru min filɛ n'a bɛna bagabalikan min fɔ ko ani ala ka waleya bɛ ɲɔgɔn fɛ o la n'i y'a to a ka nin se a dan na a laban min ye ada ni samuda sɔrɔ o ɲɔgɔn kana u yɛrɛ sɔrɔ a seginna kafiriw y'a kunbɛn yala ale sera ka alakira la convaincre ni kan ye wa a ko ale y'a bali a ka fɔta yɛrɛ de la a kan ka min fɔ sabu a bɛ ka inzaru a bɛ ka jɔ min ka sisan ni ala ko ten o bagabaga o bagabagali ni o ye ada ni samuda ye k'ale ma sɔn a k'o tɔ dafa jango ɲɔgɔn kana o sɔrɔ cogo la fo n'a kɛra ala ye kafiri ninnu ko anw ma b'a fɛ o a bɛ mɛlɛkɛw de jigin a bɛ mɛlɛkɛw de jigin ka na ci se anw ma o k'an bilasira k'a fɔ nin de bɛ yen mɛ an bɔɲɔgɔnko farikolotigi yɔrɔ n y'a daminɛ i ye n ko kira yɛrɛ ye o de fɔ kul innama ana basharun mislukum ne tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra farikolotigi aw bɔɲɔgɔnko ye et puis o de ye risala yɛrɛ la a la belebeleba ye o de ye o la hali ni mɛlɛkɛw nana k'a fɔ mɛlɛkɛw nana ni ci ye u bɛ nana ye nacogoya jumɛn na kuma bɛ yen sisan o la kuranɛ y'o fana fɔ ko n'o ye an ye mɛlɛkɛw de ci u bɛ min laɲini k'a fɔ fo k'a kɛ mɛlɛkɛw de ye hali n'a kɛra mɛlɛkɛw ye u bɛ na mɔgɔw ka nacogoya de la o tɛna nacogoya wɛrɛ la sabu u tɛna mɛlɛkɛw ye ala hayatihim u bɛna mɛlɛkɛw ye bisura adami adamadenya sura u bɛna mɛlɛkɛw ye o dama de la wa kuranɛ tilala k'a fɔ ko o tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ ko wa hali u bɛna a ka fini dondaw ɲɔgɔn de don wa n'i y'a kɛ mɛlɛkɛw ye hali ni ne ye mɛlɛkɛw de kɛ kira ye ka na aw ma wa u bɛna kɛ kiraw ye minnu bɛna kɛ cɛw ye wa puis u ka laseta ani kira tɛmɛnlenw ka laseta bɛɛ bɛ kɛ kelen ye o la i b'a ta k'a lajɛ k'a fɔ i ɲɔgɔnna ka ci ma o de ye adamadenya yɛrɛ tayɔrɔ ye sabu
ka fota wara bina ye ala ko te nay melaka uci melaka ye la ya'suna laha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ola ulu ye ala ka jonde jominu ulu ye ala ka jonde ala kleno ka jominu da uti ala kota wa pi u ka keta o ala ka yamaru ya kan ni o nana nema nemi nege benena mise ka ala kota nege temina o cira nema ne bo ladige ni muye mais ni ɲɔgɔn cira ma min gɛmɛ ka sa a yɛrɛ nege la nka ne n'a bɛɛ ye cogoya kelen ye o de ye taasiru ye fi da'wa o de la ala ko ten ko hali ni y'a kɛ walaw ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan hali ni y'a kɛ mɛlɛkɛ de ye ka na n'a kɛ cɛ ye a bɛ cɛ min ye a ta bɔɲɔgɔnko ye wala labisna alayhi ma yalbisun wa na doni kɛ a kana a na finiw don aw yɛrɛ bɛ fini min ɲɔgɔn don a bɛna kɛ o ɲɔgɔn dɔrɔn de ye kɔrɔ danfara foyi tɛna y'a la a laban ye min ye wa inna bima ursiltum bihi kafiruna nin bɛɛ kuma jan tɛ koyi aw nana ni min yɛrɛ de ye anw ma a ma dan na wa an tɛ tugu a kɔ an ba n'a la مختار أنت من تفسير كذا أكيد واني جاهنا بقوله طيب أنا أقول لك نسي شريف أحمد تجاني هيدرا والله كمان شابه أباه فما ظلم والله منير ما أقول تفسير الحمد لله شكرا عثمان نعم ساشرف جاء أيدا دو fenga femi najigina wera kaso no e qur'an belebele ni suratu fusilat ka damna aya tan saba ka tabla tan nani yorola musa taala ye mogo baga kusebe ka mogo sonsiran mogo munu ko do ka bo ciema shirga ye o wala lu ke anye ka tlaka ayirana fena ga fo kira bela jelen cira cikun kelene kama da'watu rusul mustamira wa yajma Allah ta'budu illa Allah no tawhidu ala kira o kira ci shirga ayira ka fo qur'ane ba fa ka ayira nan yora be cira kana ka ala ke kelen message kelen anya ala kelen bato dore kana fara ala ka donc mun ko be dallu fana nyini ka fo ko kira nun cili kunte parce que ko onunu be farko kelen qur'ana idato lu fenena ka yira wala ka fo ala kira ci abet me dumuni ke wa be bi stama sugu kon nana na to ala ja mi melaka o blaka nanga no tungara atunti noya fam ci ko ala ka dawa amin ya rabbal shirif ke fo ka wali mando shirif amatijani ne aka tafsirin ta ka allame wala ta inti tafsir damate sadira bi sharhu di ka fo ranga kalanka korofo ataintoy mbay dura sembe choroba senda nona o ma min dum na choroba la degi yere ya fote o tigla mo mato ni abi do de kay ko ala ka shimaya ala ka mi ankoro misiri bi fade fa ko kan sherifa sarabi ala bulu ala ka mi anya amin ya rabbal alamin muftar yana an tanye fe kun ya men joni kuna da fon sabo mu angani kenya ore nyebe ya Kenya chuna plateau Kenya ne no ko wallahi ala ni ande ba no nuka publicité ou tema en no sponsor mais émission sponsorisée et créer un sponsor officiel et aller ka produit qui infleka anya pour la fin et avec ni bara jus précia ti alkaba et mayonnaise kadi et faut attacher les halibma nous be fin sungolo konala et na fabe se munu makoso joro ka bon sun konala an sufiya konala ko et ankara mo jalo dasira amakunu ni mami ba fe ki to iskinola ki ka dɛmɛ lase jɛmu ka ma k'i sigilen to i sigilen la nin produit ninnu dɔ san a tɛ nin produit ninnu dɔ san ninnu ma san sugu kɔnɔ fo ka ban pewu f'a tigi ka kɔrɔtɔ sunkalo wɛrɛ ka se ala ka wari don a la tuguni o la ni e y'o kɛ i ye dɛmɛ kɛ plateau in sunkalo kunnafoni an bɛ taa sugu kɔnɔna la Haja Fatumata Jabi mun de b'i bolo sugu kɔnɔ bi alhamdulillah Usai kan bi sugu kunnafoniya la fɛn caman b'an bolo o dɔ ye logo ye ani avocat ani pomme de terre ani fo ka taa se kangalba tomi layi ani nafɛnw wa n'i y'a jateminɛ sunkalo kɔnɔna na ni fɛn o fɛn filɛ ni mɔkoɲɛ ciba bɛ yen an balakaw mago bɛ se min na nka an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ
Attention, il canasson. Fais-moi d'agarder la bifo sous ma main. Dite que le corps, dite de la tasse à la barra ma fienda. Wani est somminé, qualité de ma la voix de Willy, la guerre à la coupe de miracle. Est-ce que vous mettez miracle? A cansar de seguro, solo te mira mi va un tiene na eto. A carine y dale va, mira, ne va mi ne te va, mira. A vene te negera, mira, le nege te va mora, mira. Ese gotala, tu mara de gavan con ninga shiri vengo menori. Fala fone ma fa fa shiri la pere me mona. Musunyuma, emi dise negera ni na na iri ula. Ni aba mora bara yoro na kumolo shobele de mira ga. Ni noroga kumei kala ika kumeli. Temira, à chaque gorgée, gaieté et vitalité dans votre quotidien. Temira, disponible en gros et en détail. Contactez Groupe Sotam Mali au 00223 60 60 64 35 85 25 77 77 20 20 75 26 99 99 99 87 84 84 84 64 Bamako, Manyambougou, au bord du canal. Logo sababinani akan nogo yɛrɛ akan nogo logo kan nogo ɲina yɛrɛ de an b'a la fo kabiri ɲina yɛrɛ duguya logo ma gɛlɛya fɔlɔ a ma gɛlɛya a waati ma se a fɛn kɔni ma fara kan fɔlɔ foyi de ma fara kan foyi ma fara kan fɔlɔ communauté de jiginnen don a jiginnen don Sikaso jiginnen don ale kilo 70 a bɛ se ka jigin a bɛ se ka yɛlɛ Sikaso bɛ ten a ye pommitɛri foyi ten to Sikaso de b'anw bolo sisan dɔ in o dabila la pewu fo Sikaso ka ban. An bɛ sangantini feere la sisan wa 500 bɔrɔba ye 2000 ni 500 a tun ka nɔgɔ mɛ sunkalo surunyalen na sisan a tali gɛlɛyara an bolo dɔɔni quoi an bɛ taa ta sisan 2000 an yɛrɛ bɛna 500 d'a ka transport bɔ a bɛ ten bon ça dépend Laginɛ b'an bolo Abidjan bɛ yen a bɛɛ ye prix kelen mais dɔ bɔrɔ donnen bɛ ni dɔ de sisan Abidjan ta kɔni ale kasa ka bon ni Laginɛ mais ça dépend bɔrɔ de kɛcogo tɛ kelen sinon Abidjan ta kasa ka kuma ni ale kasa ka bon ni Laginɛ ta ye ale kasa ka di ni Laginɛ ta ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma ka san caman ta yira an na Ala ka san caman Ala k'an fanga sa suni na an kɔni an bɛ Ala fo k'a tanu ka barika da a fɔra minnu kɔ Ala ka hinɛ silamɛsuw bɛɛ lajɛlen na a kɛra minnu ɲɛna Ala k'a suni fanga fana d'an ma Ala ka jamana suma Ala ka jamana basigi Ala ka jugu dɛsɛ ya Rabbi Ala ka jamana mara fanga Ala ka di Asimi ma u kana glasi gɛlɛya ɲinɛ dɛ u ka courant nama normal fana na a ko ka dama gɛlɛya an fɛ yan 20 b'a la 30 b'a la 100 b'a la 200 b'a la a bɛ daminɛ o la ka taa a bɛ bɔ Maka na de Abidjan a kun ka gɛlɛ wagati dɔ la mais sisan a ka nɔgɔn anw se ka caman fɔ gɛlɛya la kosɛbɛ parce que dɔw de b'a don ka na di anw mɔ yan donc an se ka kuma o kan an b'aw fɔ a ka baara la Ala k'aw bolo mɛn a la Ala k'an ni sababa bɛn. Bon, comme 160 la sa a kun nana 180 la sisan o y'a bila 200 la sisan bon an ye fɛrɛ y'a ta 100 la sisan an bɛ 100 ɲini a kun na n'an y'o sɔrɔ a la san b'a ta 100 an guruda la san bɛna feere 200 an bɔra n'a ye Sikaso bon an tɛ gɛlɛyaba sɔrɔ a la bon an ta kɔni bɛ bɔ Sikaso a bɛ se ka kɛ tɔw ta bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ mais an ta bɛ bɔ Sikaso voilà ni Segu. Nafɛn tiɲɛ la nafɛn a yɛlɛnen don dɛ minɛn bɛɛ de ka gɛlɛn sisan awɔ minɛn bɛɛ ka gɛlɛn bon a gɛlɛya a bɛ se ka kɛ karibilanko problème b'a la bon sugu wagati yɛrɛ de ka gɛlɛn sisan mɛnɛ wagati ka gɛlɛn yɛrɛ de a sunkalo ɲɛkɔrɔla la a ka gɛlɛn mais minɛn dɔw bɛ yen sunkalo y'a sɔrɔ olu yɛlɛnen don bon layi sisan an bɛ layi carton bɛ fɔ 3000 ni 400 de la fɔlɔ an tun b'a ta 1000 ni 800 1000 ni 600 1000 ni 900 mais an bɛ don min na bi 3000 ni 400 layi b'o de la layi carton b'o de la a yɛlɛnen don kojugu layi yɛlɛnen don kojugu bon welelekan da min bɛ ne bolo ka ɲɛsin faamaw ma
u k'a lajɛ u ka minɛn ninnu ka dédouanement ko la a ka se ka nɔgɔya pour que commerçant ka minɛn sɔrɔ nɔgɔya la ka baara kɛ n tɛ an bɛ yɔrɔ min na don min na bi tiɲɛ la minɛnw ka gɛlɛn o de kɔni bɛ ne bolo ka fɔ amina yarabi amina ala k'o dugawu minɛ. Aja Fatimata an tun bɛ sugu kɔnɔ de an ka cidenw tun bɛ sugu kɔnɔna la Fatumata Konate n'a ka jata la ko kunnafoni jumɛn bɛ sugu kɔnɔ an balakaw caman kɔni bɔra ka walawalaliw kɛ an y'a fɔ cogoya min na baro in tun bɛ logo avocat pomme de terre kangaliba tomi ani nanafɛnw fo ka taa se layi ninnu ma bɛɛ y'i ta fɔ u y'a yira k'a fɔ dɔw ka gɛlɛn dɔw fana yirala k'a fɔ olu ka nɔgɔ mais kuma in kɔnɔna na nisɔndiyakan b'a kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ pomme de terre ani ka se kangaliba ni tomi ninnu o damadɔ ma fɔlɔ an ka nin fɛn ninnu caman tun bɛ bɔ kɔ kan ka na minnu bɛ utiliser mais u ka kuma ninnu kɔnɔna na a yirala nin caman bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ Sikaso ani o n'a ɲɔgɔnna caman donc o ye kibaruya duman ye min fana bɛ yen ka fara a kan feerekɛlaw ka kuma kan o ye ko dédouanement ka nɔgɔya an b'a fɔ feerekɛlaw fana ye n'o fana nɔgɔyala olu fana k'a jateminɛ a ka nɔgɔya parce que problème ye min ye ni fɛn gɛlɛyala i bɛ mɛn k'a sɔrɔ k'a fɔ ko o jiginna tuguni a bɛ yɛlɛn ka taa de mais a tɛ jigin bon i b'a ye n'an yɛrɛ dama hinɛna ɲɔgɔn na Ala bɛ hinɛ an na parce que nin fɛn ninnu a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sunkalo in kɔnɔna na an balakaw ka dumuni labɛnko la an bɛ dugawu kɛ feerekɛla bɛɛ lajɛlen Ala ka suguw ja nin yɔrɔ la yan Usayi Kane ka dusumakasi foli kɛ suguni kura la kasaraba min ye suguni kura sɔrɔ minnu ka fɛnw tora a la ka dugawu kɛ Ala ka a don jamana yɛrɛ ni ko cɛ k'a fɔ baɲumankɛtigiw fana ye k'u hakili to nin na sabula denbayatigi caman de kasara ye minnu sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka suguw ja haya Fatimata an yɛrɛ bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka walawalali ko ɲuman in na i ye min fɔ i tiɲɛ tɛ sugunikura ka kasara min sugunikura sɔrɔ nin ye maliyɛn bɛɛ de sɔrɔ ka d'a kan bɛɛ lajɛlen ka relation dɔ bɛ bɛn ni sugunikura ni ɲɔgɔn cɛ directement ou indirectement an b'a dɔn hali sunkalo in kɔnɔna la maaw ɲɛsinyɔrɔ fanba tun ye sugunikura ye i da bɔra ka se fɛn min ma sa fɛn ninnu sɔrɔbaw ye sugunikura ye ni kasara nana k'o sɔrɔ kasara ye maliyɛn bɛɛ de sɔrɔ an bɛ fara an balima minnu ka bitigiw tun bɛ yen minnu ka pilasiw tun bɛ yen minnu bolofɛnw tora la an bɛɛ bɛ fara u kan k'a fɔ ko dusumakasi an b'a partage an bɛ bɛɛ de se hali ni kow cogoyaw tɛ kelen an bɛ dugawu don kɛ u ye i y'a faamu ka tila ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ani baɲumankɛw ma ni min se kɛra min ye ka dɛmɛ kɛ walasa su min bɛ se ka segin a cogo kɔrɔ la bala fo ka ɲa ka tɛmɛ a cogo kɔrɔ kan ka sɔrɔ bonya ka tɛmɛ a cogo kɔrɔ kan o se bɛ Ala ye o tɛ koba yɛrɛ ye maliyɛn bɛ hinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka di maliyɛn siga foyi t'a la an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka hadisul iftar kɛnɛ kan an tun y'a fɔ an ka maa wele o y'an karamɔgɔ Alhasan Sangare ale ti maa dogolen kɛnɛ in kɔnɔna maa tɛ min bɛ jira maa la tuguni jamiyatu ansarudin islami o karamɔgɔlakaw ka tɔn bɛ n'o ye wuduhul islami ye o maa ɲɛmaa dɔw don wajulukɛlaba don jamana in kɔnɔ ale de bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔna la Imam Alhasan assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kɔri baasi foyi t'i la alhamdulillah dakuruɲa fila foli kɛ an filɛbagaw ye yanni an ka don baro kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim an bɛ lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛn ma aw yɛrɛ minnu bɛ baara la yan su ni tile walasa ka se ka jama ɲɛnajɛ baw fana fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ n'a ka sɛgɛlafiɲɛbɔbaliya la Ala bɛ Ala de bala ka hɛrɛ kan masha Allah i Sangare i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la Imam Hasan an bɛ sunkalo kɔnɔna la yadɔ Ala ye bato o bato di silamɛw ma a y'a di kun dɔ de kama misaliya la seli dira an ma walasa ko seli b'an dɛmɛ k'an jogow dilan sun fana di kun ye jumɛn sun dira silamɛw ma mun de kama ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo k'Ala barikada ani ka Ala waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ fana Ala min ye kaloba yira an na an b'a ɲini Ala fɛ an bɛna bato minnu k'a kɔnɔ Ala k'olu minɛ barakati minnu fana bɛna bɔ a kɔnɔ Ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ kalo in daminɛna hɛrɛ la Ala k'a laban hɛrɛ la Ala k'a kɛ an ka hɛrɛ sunkalo ye Ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wa sallam
Ustaz comme y'a fɔ cogo min na ni Ala ka jɛn ye sun ni an ye kuranɛ kɔnɔna lajɛ Ala b'a fɔ ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ala ko kuranɛ kɔnɔ Ala min n'a se kɔrɔtalen don aw mu'minu aw Ala danaya jɔnw aw minnu dalen b'a la k'a fɔ ni an sara sakakunu bɛ yen sakakunu kɔfɛ so ye fila ye i ma alijinɛ walima jahanɛmɛ o tuma aw minnu y'o danaya sɔrɔ o dusukuna seeri sɔrɔ a ka dɔ sun kɛra aw ka diyagoya ye i b'a fɔ a kɛra mando tɛmɛnenw ka diyagoya ye cogo min na a dabɔkun ye min ye a ma dabɔ ko Ala mago b'a la ka se ka a ka jɔnw kɔngɔ parce que sanji b'ale Ala de bolo Ala k'an kisi n'a y'a jɔ bi bɛɛ b'a kɔngɔ nɛnɛ siga t'a la mais kalan dɔ de don Ala ka kuma na madrasa dɔ de don ale madrasa n'i donna a kɔnɔ ni Ala y'a ɲɛ i bolo n'i sera i yɛrɛ la a kɔnɔ Ala ko i b'i bɔ ni diplôme min y'a kɔnɔ o de ye Ala ɲɛsiran ye parce que a nana aya kuncɛ na a ko la'allakum tattaqun n'a sunna Ala kama n'a y'a yɛrɛ minɛ Ala kama siga foyi t'a la sun mina aw kalan min na ni a bɛ bɔ n'o diplôme ye sun kalanso kɔnɔ o de ye Ala ɲɛsiran ye o tuma an bɛ se k'a fɔ sunkalo yɛrɛ n'i y'a jateminɛ bato minnu bɛ k'a kɔnɔ sun minnu b'a k'a kɔnɔ a bɛɛ kun ye walasa jɔn ka se ka siran Ala ɲɛ n'i siranna Ala ɲɛ fana o kɔrɔ de i bɛna dan dɔ sigi ni Ala cɛmancɛ la i bɛna dan dɔ sigi ni jɔn cɛmancɛ la ni Ala ko i ka dan yɔrɔ min na i bɛ dan ye o de kama silamɛ ka hɛrɛ ɲini ta Ala belebele o ye Ala ɲɛsiran ye de parce que bato ninnu a bɛɛ minɛ ni sariti a sirilen don Ala ɲɛsiran ye de la i b'a fɔ Ala yɛrɛ b'a fɔ cogo min innama yataqabbalullahu minal muttaqin Ala ko seli ni su ninnu ni hiji ninnu ni jaga ninnu n b'a minɛ mɔgɔw de bolo mɔgɔ minnu bɛ siran Ala ɲɛ o tuma su yɛrɛ de nana de o sa ka se ka jɔnw lakala an ka se ka siran Ala ɲɛ ka an ni saniya ka se an yɛrɛ kun na an ɲuman ka se ka bolo Ala ka dugukolo ka hɛrɛ la an ɲuman ka se ka Ala sɔrɔ kaburu kɔnɔ n'i ye su nakun jateminɛ a bɛ na nin de ka Ala sago i sago i da sera Ala ɲɛsiran ma ye o sun jikun ye walasa mɔgɔw ka siran Ala ɲɛ i bɛ se ka ɲɛfɔ an ɲɛna Ala ɲɛsiran yɛrɛ mun de don ne ayiwa alhamdulillah dɔnnibaw ye taarifu caman k'a la mais Seydina Ali ka kuma dɔ bɛ yen o kɛlen k'a ɲininka ko Ala ɲɛsiran ye mun ye su'ila Imam Ali an ma'ana taqwallahi azza wa jalla faqala hiya al-khawf min al-jalil wal amalu bit-tanzil والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل الله أكبر سيدنا علي يا نينغا كو ala ko Qur'ana kono anga sirale ala nya parce que ko ale ba mina ala nya sira jon de bulu bato fon fen nana abbe kunye wala sa anga sika da ala la ka sira ala nya ka ala gashi sigi ka ala ka jon gashi sigi ko kuma we sirna ali nyininga o ala nya sira nya yira ko koro jume sirna ali ko a folo mi dala ala mi ni danda ko ala mi ni faga sira ala nya sira o ala ɲɛ takwa yɛrɛ de kɔrɔ ye ka fɛn dɔ don i ni Ala cɛ fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka e kisi ka bɔ a ka ɲangata tɔɔrɔ ma Seydina Ali ko a fɔlɔ ye min ye sira Ala ɲɛ a filanan Ala ye kuranɛ min jigi a ye sinjitugu fɔ a kɔnɔ Ala ye kuranɛ min jigi a ye furu k'itu fɔ a kɔnɔ furu cɛ kan ka min k'a furumuso ye a y'o fɔ a kɔnɔ muso fana kan ka min kɛ cɛ ye o fɔlen b'a kɔnɔ a ye sigiɲɔgɔnyaw hakɛ fɔ a kɔnɔ ka tila ka an ka feerew hakɛw k'o bɛɛ fɔ a kɔnɔ ka Ala kelebanciyaw fɔ a kɔnɔ o tuma Seydina Ali ko n'i b'a fɛ ka Ala ɲɛsiran ye dɔn dɔ tuma o tuma i b'a ye n'a fɔra ko kuranɛ ko ka min kɛ ale tɛ duti don o la tuma si o de y'a taa fan ye wala amalu bi tanzil ka baara kɛ ni Ala ka jigiden ye a nana min kɛ a sabanan ye a ko wal qana'atu bil qalil Ala ye min d'i ma ka kari ni o ye parce que n'i y'a ye diɲɛ yɛrɛ sɛgɛnnen don bi foyi tɛ an si ma kari ni an sɔn fɛn ye o de ye diɲɛ sɛgɛn bi sinon Ala ye min k'i ni yɔrɔ ye n'i diɲɛ na n'o ye n'i kura ni o ye ka siran Ala ɲɛ o kan wallahi i ti ɲɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ ta fɛ k'i b'a tigi tɔɲɔ a ka hakɛ la mais mɔgɔw jɔnna u sɔnfɛnw na o de kama bi kuma suli mana diɲɛ fan bɛɛ fɛ ni Ala ɲɛsiranya bɔra adamaden la dɔrɔn min b'i bolo a t'i bɔ bilen hali ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a di kelen ma c'est à dire a t'i bɔ bilen quoi mais n'i bɛ siran Ala ɲɛ Ala ye fitinin min d'i ma
ni ni hakili bi ɲɔgɔn fɛ k'i mago b'i ka hɔrɔnya la i mago b'i ka danbe la bilahi i bɛ kuni o ye i bɛ balo hɛrɛ la o kan yan wa i bɛ fatu hɛrɛ la o kan o de kama ale se ali kelen a b'a fɔ a ka kuma dɔ la ko nafolotigi cɛ an bɛ minnu jate miliyardɛriw ye nafolotigi ye jini maa min karilen don ni a sɔn fɛ o tuma a laban a ko wali istidadu li yawmi rahil k'i labɛn ka lahara t'a kɔrɔ k'i labɛn ka sigara kɔnɔ k'i labɛn ka sogoji sigindon kɔnɔ k'i labɛn ka don kɔnɔ don min i denw bɛna ba i la i musow bɛna ba i la i teriw bɛna ba i la i ka kabila bɛɛ bɛna ba i la k'i ɲu ka t'i di ala faama ma fɛn min bɛ sɔn k'a da i fɛ o don i ka baara ɲuman wali i ka baara jugu o tuma da o la n'i dara o la ka siran ala ɲɛ se nali ko nin naani ko nin bɛ bɛn takuwa min fɔra kuranɛ kɔnɔ ko nin naani de bɛ bɛn o ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ taarifu caman fɔlen don a la dɔnnibaw fɛ mɛ ni ala ka jɛn ye ne ye se nali ta in de ta bil ikhtisar ni ala ka jɛn ye k'a tɔ to an ka dɔnniba kankaraw bolo inshallah ala ka sababu sɔrɔ ne y'a faamu sa i bɔra ka ala ɲɛ siran ye walanda naani min da masa ni kelen o kelen n'i kilo nin wala i bɛ kitabu gafe caman sɛbɛn ni a ye a tɛ ban imam ali o tɛ jawami ol kalimi i n'a fɔ a dira a kɔrɔkɛ n'a karamɔgɔ ma cogo min a bɛ kuma bɛɛ di maaw ma bakuruba la donc ni y'a faamu ni fɛn minnu fɔra sisan sun b'an dɛmɛ ka nin sɔrɔ sun dikunya ma walasa an ka nin ala ɲɛ siran in sɔrɔ an b'a ye k'a fɔ sun kɔnɔna la taribiya b'a kɔnɔ lamɔ b'a kɔnɔ ninkun lamɔ farikolo ka lamɔ sun yɛrɛ bɛ an dɛmɛ cogo di walasa an ka se k'o lamɔ in sɔrɔ yani i ye ala ɲɛ siran in fɔ sun b'an dɛmɛ cogo an ka se ka ala ɲɛ siran in sɔrɔ bon ça alhamdulillah sun kɔni kalan caman de bɛ sun kɔnɔ mɛ an b'a ta suruma yɔrɔ min sabu mɔgɔ min sera ka tile bɛɛ kɛ i halala dumuni bɛ yen mɔgɔ si ta tɛ e de ta don ka jɛn o kɔ fi sabilillahi ka bɔ fajiri kɛnɛ cili la fo ka taa se tile binni ma mɔgɔ minnu lawa ye te ninnu ni fɛn wɛrɛw ye i kelen b'i ka so kɔnɔ i bɛ se k'a wuli k'a min mɔgɔ si tɛ bɔ o kalama ka jɛn o bɛɛ kɔ fi sabilillahi ala ɲɛda kosɔn ka tile kɛ ten sabu adamaden tɛ se ka marché ni ji cɛ ka jɛn ji kɔ tile kelen n'a mako k'e b'o kɛ ala kama walahi sabu ni sun tigɛra n'i b'a kɔrɔ dɔn mɔgɔ min jɛnna a halala kɔ tile kelen fi sabilillahi ala kama ni sunkalo banna i sera ka jɛn halala kɔ cogo min n'i ye haramu sɔrɔ i bɛ jɛn a kɔ so bɛ an kalan dɔrɔn de la i sera ka a ka hakɛ to i sera k'i furumuso to yen fi sabilillahi ala ɲɛda kɔ mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ e n'a kelen de bɛ mais i halala de don ala y'a daga i parce que furu de b'a ni ɲɔgɔn cɛ mais e ka jɛ o bɛɛ kɔ ka bɔ sɔgɔma fo ka taa se tile binni kɔ ni sunkalo banna o b'i kala fɛn min na dɛ ni sunkalo banna n'i fɛrɛla wali kama maa tɛ yen i halala to yen ala min kama i bɛ jɛ haramu in kɔ o ala kama parce que halala bilali ka gɛlɛn ka tɛmɛ haramu bilali kan halala ɲangili t'o nɔfɛ kuma dɔw la nka haramu ɲangili bere b'ale kɛrɛfɛ o la n'i sera ka jɛn bɛɛ kɔ ala kama siga foyi t'a la nin b'i gɛlɛn ka taa fɛn min ma o de b'i jɛ haramu kɔ an bɛna ali yirida ale fana delila ka kuma dɔ fɔ sunko in kuma kan a ko n'i y'a ye ala ko jɔnw ka sun u ka dumuni to yen ka ji to yen k'u negelaw to yen k'a bɛ an kala fɛn min na ni sunkalo banna musa kan i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen sisan san bɛɛ kɔnɔ foyi hami t'ale la a mago bɛ fɛn o fɛn na a b'a bɛɛ sɔrɔ ala y'a se k'a ye a mago bɛ fɛn o fɛn na c'est à dire ale tɛ degun k'a ɲini quoi a se b'a ye quoi ji b'o cogo la dumuni b'o cogo la o la ale tɛ se ka sɛgɛn dɔn mais ne ale setigiba in ni ale sunna tan ka kɔngɔ mun ka minɔgɔ mun k'a sɔrɔ a se b'a ye ni sunkalo banna ko n'a ye kɔngɔtɔ wɛrɛ ye n'a sɔrɔ a ka su in kɛra ala kama bilahi ko a hakili bɛ jigin ko cɛ kɔngɔ ka jugu dɛ anw ye min kɛ sunkalo kɔnɔ an kan ka nin dɛmɛ sabu an ye kɔngɔ juguya dɔn n'a ye mɔgɔ ye minɔgɔ bɛ mɔgɔ min na a bɛ miiri anw ye sunkalo kɛ minɔgɔ la an kan ka nin tigi dɛmɛ o tuma ale ko sun dabɔkun dɔ ye ka se ka ala ka jɔnw kala
ni deku ye ala ka fantanw sɔrɔ dɔrɔn k'a k'u kulomagɛ parce que deku min bi fantanya la deku min bi kɔngɔ la deku min bi minɔgɔ la déjà aw y'o nɛnɛ sunkalo kɔnɔ ka ban o tuma a tɛna sɔn bilen o ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ aw balolen ɲɛna tant que ni se b'aw ye k'a wuli ka bɔ a kan o tuma ɛsɔw madarasa su ye madarasa de an bɛ bɔ ni fɛn minnu y'a kɔnɔ dɔrɔn o de an ka diɲɛ bɛ ɲɛ an bolo wa an ka lahara bɛ ɲɛ an bolo n'an ka sun caman bɛ yen n b'o kɛ ka kuma kun cɛ an ka sun caman bɛ yen laadala sun de don a caman bɛ yen a b'i b'a fɔ ni adamaden farikolo bila nka n'i t'a la a bɛ mɔgɔ ko mago ɲɛ wa adamaden farikolo dalen mais n'i t'a la est ce que o bɛ mɔgɔ mago ɲɛ an bɛ sun an tɛ ji min an bɛ sun an tɛ dumuni kɛ mais ala ɲɛ siranɲɛ min fɔra sun kɔnɔ o pɛrdila an na o de kama sunkalo mana ban i tɛ sun taasiru foyi ye an ka baaraw la i tɛ sun nɔ foyi ye an ka yɛlɛmaw la bon o min filɛ o ye tant que n'o ma dabila an mago bɛ ala diɲɛ sɔrɔli min na a baara a tɛ se ka sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛw bɛɛ ye bijahi rasuli sallallahu alaihi wa sallam inshallah Bukar minnu bɛ ka fara an karamɔgɔ ka nin kuma min alhamdulillah an bɛ Sheikh Alassane Sangare yɛrɛ k'a fɔ de a y'a fɔ cogo min sun kalanyɔrɔ don mɔgɔ kalan sabali la a dɔn kɔngɔ yɛrɛ ye sabali taamasiyɛn fɔlɔ ko ala kɛlen ka ni dan a ye a bila jenini jahanama kɔnɔ k'a wele ka na ka ɲininka k'e ye jɔn ye ko ne ye ne ye a tilala k'a minɛ tuguni k'a bila lajaba kalite wɛrɛ la nɛnɛ la a dɔn nɛnɛ fɛnɛ mana se degré dɔ la a bɛ kɛ lajaba ye san caman kɔfɛ a y'a ɲininka ko e ye jɔn ye a ko ko ne ye ne ye a ko o kumana fɛ kɔngɔ kɔlɔn u y'a bila o kɔnɔ a ye san caman kɛ a ma dumuni kɛ u y'a labɔ ka na ala ko a ma ko e ye jɔn ye a ko e ye ma ye ne ye jɔn ye kɔngɔ ale ye ma ye adamaden ni ma quoi donc a bɛ mɔgɔ sɔn sabali la a bɛ mɔgɔ sɔn muɲu na k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kumalankolon fɔ ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kojugu kɛ bɛɛ lajɛlen ma ko hata ni mɔgɔ k'i ma k'i nɛni walima ka kojugu k'i la k'i k'a fɔ ko ne ye yɛrɛ minɛbaga inni sɔyim donc vraiment an karamɔgɔ an b'a fɔ a ye walanda minnu di a tɛ tɛmɛ nin kan a sara bɛ ala de bolo aja dakunya fila an karamɔgɔ kuma min kan ok Usayi ka an karamɔgɔw kɔni y'a bɛɛ fɔ kabini Usayi Hasani kana se Imam Tarma a bɛɛ lajɛlen fɔra ne bɛ min fɔ ka fara kan dɔrɔn depuis quand Muktar ye imam ye Muktar ye alimami ye dɛ Usayi kana to dɛ alimamiba de sigilen filɛ nin bolo tan alimami yɛrɛ dɔrɔn tɛ alihaji don ka fara alihaji Muktar ka kuma kan a fɔra an ye o la o tɛ koba ye i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na an bɛ min fara kan dɔrɔn o de ye mɔgɔw k'u hakili to nin na parce que diɲɛ ko bɛɛ kun de bɛ a la donc sun hikima de bɔra ka fɔ n'o ye a dabɔlen don kun min kama bon i b'a ye ni min ma baara kɛ ni nin e yɛrɛ k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ i ye sanjikɔrɔ wɔsi de kɛ a bɛ n'a fɔ i ye kɔngɔ muɲu de kɛ tile kɔnɔna na ka kɔngɔ muɲu ka jiminɔgɔ muɲu mais a dabɔ kun ye min ye ne m'o kɛ i b'a ye a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ o de ye min fɔra an karamɔgɔw ye min fɔ ladilikan minnu fɔ sun dabɔla min kama an bɛɛ lajɛlen ka hakili to o la an ka baaraw kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ala ka a faamuyaliko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fana fo ka wale min aw ka fara an kan na an karamɔgɔ ma fara ɲɔgɔn imam i da sera fɛn dɔ ma sun kɔnɔ min nafa ka bon i ko ni maa min tilenna kɔngɔ la ka tile minɔgɔ la sini e kɔnɔ falen ni dɔ nana ko ne ma dumuni kɛ e b'a dɔn fɛn min ye kɔngɔ ye kira dun kumana kan fana ko sunkalo kɔnɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲa ɲɔgɔn ma sunkalo kɔnɔ i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin usazu silamɛya yɛrɛ n'an y'a lajɛ a nakunba dɔ ye ala ka jɔnw bɛ se ka hinɛ sɔrɔ ɲɔgɔn na cogo min na i b'a fɔ ala yɛrɛ y'o fɔ alakira ye sallallahu alaihi wa sallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Amadu mi ci foyi kama fɔ danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ fɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ o la o hukumu kɔnɔna na sazo an bɛ waati minnu kɔnɔ an bɛ marhala minnu kɔnɔ ka taa waati ninnu ye waati gɛlɛmanbaw de ye mɔgɔ dɔw bɛ yen hali sukaro min bɛ kɛ mɔni na ka se k'u sun tigɛ n'a ye sazo ala y'a gɛlɛya dɔw ma jango an filɛ bamakɔ yɛrɛ min kɔnɔ yan mɛ i bɛ taa dɔ ka suntigɛyɔrɔ la sisan i bɛ taa sɔrɔ ale ka suntigɛyɔrɔ la sɛ bɛ yen
sogo jenne be pomme de terre be logo be jɛgɛ be i kana miiri dumuni qualité si la min t'ale fɛ yen bon kɔnɔbara dan ye kɔnɔbara dan de ye o sanso i bɛna nin bɛɛ sigi sigi kɔrɔ i tɛna se ka nin bɛɛ dun a fɔ n'i kun jɛnna kelen kɔ na k'o ta k'o di fanda dɔ ma k'o kɛ k'i ka alijinɛ girinya k'o kɛ k'i ka mijana girinya o sanso o jɔyɔrɔ kun ka bon dɛ parce que ala kira ko kisi ni nɛɛma bɛ kira ma n'i ye mɔgɔ mɔgɔ sun tigɛ sunkalo kɔnɔ o bɛnna mɔgɔ 1000 ma o bɛnna mɔgɔ 10,000 ma o bɛnna mɔgɔ 1 de ma e kɔni kɛra sababu ye dɔrɔn k'ale sun tigɛ ni dumuni ye walima ni ji ye a tigi ye baraji min sɔrɔ a ka sun na ko da la ko e fana b'o ɲɔgɔnna baraji de sɔrɔ o de kama a nana an ka hadisaw la ko ala kira ko fɔnisere kun do sallallahu alaihi wa sallam n'o ye kotigiba yɛrɛ ye muhammadul mustafa cɛw cɛ dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba ko fɔnisere kun do ko ani foyi kun tɛ se ka misaliya ko fɔ n'a kɛra fiɲɛ an bɛ sigilen filɛ sisan an bɛ ka fiɲɛ sama k'a bila alhamdulilayi o fiɲɛ ka fɔnisere yan si tɛ ka si kɔnɔ a la ko ala kira kun bɛ o cogo de la sallallahu alaihi wa sallam ko mais abdullahi bin abbas b'a lakali ko waati min n'a ka fɔnisereya kun ka bon o waati kɔnɔ ka tɛmɛ waati bɛɛ kan ko o de ye sunkalo kɔnɔna ye n'i y'an karamɔgɔ yɛrɛ jateminɛ n'o ye seyidi sɛri usman marana ye ale ye kalanba kɛ na a y'a fɔ ala ka jɔnw ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na o dɔrɔn tɛ a tilala ka jigiw tugu hali kunu ni mɔgɔ min tun bɛ bangɔni na mɔgɔ ba yirika caman a y'o sun tigɛ fi sabilillahi wa sunkalo kɔnɔ ni karamɔgɔ ka baara de ye alhamdulillah ni ye a bɛ min kɛ bangɔni na ye mais an b'a kalama a bɛ min bila ka taa dugu wɛrɛw la o sanso o de ka ca walasa ala ka jɔn ka se ka hinɛ sɔrɔ o tuma sisan setigi minnu bɛ yen sisan ni ala ye dɔɔnin nɔgɔya o ye o sanso an tɛ nafolo in tɛ taa kaburu kɔnɔ u k'a lajɛ u ka hinɛ ala ka jɔnw na dɔw bɛ ka balo cogo dɔ la bamakɔ bi o sanso gɛlɛya ban do dɛ sosaraw ma sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛ yen denw ka furaw ma sɔrɔ o gɛlɛyaw bɛ yen sunkalo fana nana e filɛ nin ye hali u bɛ dumuni min kɛ ka sun walahi a ka gɛlɛn dɔw o la ni ala y'a nɔgɔya min ye sun bɛ an kalan min na o de ye hinɛ mɔgɔ wɛrɛ la e ye kɔngɔ muɲu ka ban i y'a juguya dɔn i cɛsiri i ka kɛ sababu ye ka kɔngɔ wuli ka bɔ mɔgɔ dɔ kan o de ye kira ka kuma ye ahabu nasi ilallahi anfa'uhum linnasi maa min ka di ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan o de ye mɔgɔ min ye mɔgɔ wɛrɛ nafa hali sisan k'a lajɛ quartier dɔw bɛ yen sisan bamakɔ yan jiko ka gɛlɛn waritigibaw bɛ yen o sanso yan'u ka waribaw cɛ yan k'a fɔ n taara imura la ko ɲumanba don walahi an t'a nangari ko ɲuman don nka n'i ye siɲɛ kelen k'o la ka siɲɛ kelen kɛ hiji la o sanfɛ anw ka nin fanda jamana in kɔnɔ yan ka tila ka miliyɔn caman da ɲɔgɔn kan k'i bɛ tila ka taa o la sigiyɔrɔma caman k'a sɔrɔ quartier dɔw bɛ yan o sanfɛ hali ji min ta walahi ji ɲuman yɛrɛ sɔrɔli k'a min o quartier la bamakɔ yan o de ye baara ye n'olu sera k'u tɛgɛw fara fara ɲɔgɔn kan sisan ka se ka hali foraginiser in ka di olu ma ni sunkalo in bonya kama k'a fɔ a ye nin ji kɛ ka aw sun tigɛ o sanfɛ o jɔyɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan yan'an ka se lahara ni maa min b'o dɔn walahi i tɛ sɔn ka tulonkɛ kɛ nin baara ɲumanba ninnu mais ala ka jɔn dɔw b'o se la an bɛ mɔgɔw dɔn karamɔgɔ yɛrɛ ka kalandenw na alhamdulillah nin sunkalo yɛrɛ in kɔnɔ u ka dugu la dusi ma to yen u ma sukɔrɔ bɔra jigin du min kɔnɔ wa dusi ma to yen u ma malo bɔra jigin du min kɔnɔ mais mɔgɔ kelen fanga tɛ se ko la min bɛ se min na o k'i cɛsiri k'o kɛ i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ se k'a miiri sisan fana ko ne ye fantan ye se tɛ ne ye mais i seko ye hali sukɔrɔ kulajɛni min ye kana jɔ o la dɛ bɛɛ fana bɛ yen o t'o sɔrɔ koyi o de kama ala kira ko an kana jɔ ɲuman la ɲuman i m'a ye a b'a fɔ a ka hadisa dɔ la ko ittaqu nara walaw bisikki tamra a y'a yɛrɛ kun kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma hali n'a bɛ tamaro de don ani tasuma cɛ tamaro kun kelen i y'a dɔn anw bolo o ka dɔgɔ nka i b'a di sunbagatɔ min ma k'a k'a sun tigɛ min t'a se sɔrɔ k'a dun walahi belebele don ala yɔrɔ o tuma ala ye min minɛ o de ka bon an b'a ɲini ala fɛ gɛlɛya bɛ minnu na nin waati ninnu ala ka gɛlɛya wuli setigiw k'a lajɛ k'u kɔfilɛ dɛsɛbaatɔw la ni ala ka jɛ ye banabaatɔ minnu bɛ yen ni ala ma se k'u ye ani jango kɛrɛnkɛrɛn ma u sanzu muso minnu bɛ yen n'u cɛw fatura u k'u hakili to muso filiyatɔw la sabu gɛlɛya dan y'a dɔw ta ye tuma dɔ la muso bɛ se ka kɔngɔ mun ale yɛrɛ dancogo la mais n'a y'a den kɔngɔ na o ye saya kɛlen fila ye kɔngɔ min b'a kan o ye saya ye mais denw ka kɔngɔ o saya ka jugu ale kan ka tɛmɛ hali ale yɛrɛ ka saya kɔngɔ kan
donc k'a lajɛ muso cɛ sabatɔ minnu bɛ yen nin sunkalo in kɔnɔna na ka se k'olu ɲɛji cɛ hali n'a kɛra malobɔrɔnin kelen ye hali n'a kɛra sukorow ye k'o ta ka di olu ma fi sabilillahi u k'u cɛsiri u k'o kɛ ɲumanya an bɛ se ka cadeau kɛ ɲɔgɔn ye mais min ka gɛlɛya bɛ yen o de ala ma se kɛ minnu ye an k'olu de yɔrɔ filɛ n'a fɔra sisan ko suntigɛ bɛ yen sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka suntigɛyɔrɔ la fantantiya kɛnɛ kan a bɛɛ ye u yɛrɛ waritigi damaw olu de bɛ ɲɔgɔn invité ka taa suntigɛ kɛ bon an b'a fɔ baraji t'a la mais fantan kelen min y'o invité k'o sun tigɛ walima i taara suntigɛ di fantan kelen min ma wallahi o de i bɛ sara o de la kiyama an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an ka setigiw bɛɛ ma dɔ ko ten ko ni silamɛya faamuna Abdulhamid Kesigi de ko ala ka hinɛ na bi a ko ni silamɛya faamuna silamɛ duguw la k'i kana siga fɛ ko fantan yɛrɛ tɛ ye silamɛ duguw la fantan tɛ se ka ye o sazu parce que bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔɔnin kɛ ni ala ka jɛ an b'a ɲini ala fɛ a faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya sallallahu alaihi wasallam imam Hasan hali o tɛmɛnen kɔfɛ hali sun hukumu kɔnɔna la yɛrɛ sunkalo ye promo kalo ye i bɛ dɔɔnin kɛ i bɛ caman sɔrɔ tuma dɔ la hali n'i ma fɛn kɛ yɛrɛ i bɛ fɛn sɔrɔ parce que a fɔra ko hali n'i bɛ sunɔgɔ la sunkalo kɔnɔna la baraji bɛ sɛbɛn i ye o kɔni o ye a fulama dilen ye sinjicogo fana kira kumana sinjicogo la tuma caman nka sunkalo yɛrɛ fana kɔnɔna la a ye tarkizo a y'i insisté a kan kosɛbɛ sunkalo in fana kɔnɔna la an bɛ se ka sunkalo profiter cogo di k'an ka sinjiw tugu ayiwa alhamdulilahi rabbil alamina komi i y'a fɔ cogo min na an bɛ kalo min na kalo in ye cadeau cɛ waati kalo de ye baara fɛn o fɛn n'a bɛ k'a kɔnɔ a ka ca la a bɛ doublé de n'a sɔrɔ a bɛ kɛ ala kama a bɛ doublé de o de kama Seydina Ali yɛrɛ don dɔ la a y'a fɔ ko alakira delila ka kutuba dɔ kalan olu ye k'a ko olu silamɛw ma قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل ليالي وساعاته أفضل الساعات هو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله سينا لك أنفسكم فيه تسبيح ونومكم فيه إبادة وليك كمان فرصة وعملكم فيه مقبول ودعاؤكم فيه مستجاب أكما سيدنا علي عليه يركع فعلى كرا كمان من سمولو سيرا كاي كتب بابا كلا ولوي أقول سلاموما أقول هي على كالوبا ينشي أوما كالومي hina kalodo kalo mi barka kalodo kalo mi ala ka jimu yafa kalodo a don ka fisa diɲɛ don bɛɛ wa sufɛlaw fana bɛ o cogoya la o kuma kalo de don kalo min ni ala yɛrɛ y'a ka jɔnw wele ka n'a ka dunanya la sabu ni dunan taara jigi maa ba fɛ jatigi ɲuman fɛ a b'i bonya koyi siga t'a la o kuma jatigibaw bɛɛ la jatigiba o de ye ala faama ye bonya bɛɛ bɛ bɔ ale de yɔrɔ n'ale ko k'a b'i bonya bonya tɔtɔw de kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bonya o kuma nin waati ninnu kɔnɔna na hali ka se ka wuli o sabu ka taa b'i balimamuso dɔ ye walima i balimakɛ dɔ a ka sigida la karisa an bɛ sunkalo la nana b'u ye parce que an bɛ mɔgɔw dɔn minnu bɛ nin kɛ musa ne yɛrɛ n bɛ waritigi dɔ dɔn san kɔnɔ ale b'a kɛrɛnkɛrɛn de ka bɛn nin waati ninnu ma sa ka wuli ka taa bɔ a balima c'est à dire u tɛ dugu kelen na dɛ u ni ɲɔgɔn cɛ de ka jan a bɛ wuli de ka taa bɔ a balimamusow ye furu yɔrɔw la kelen kelen o sa wa a bolokokolo tɛ taa dɛ a seko ye min ye fana a bɛ taa k'u ye parce que ala ye don dɔ nɔgɔya ye bi mais o sa cɛ y'i kale ne ye a ko walahi depuis ale nin daminɛ don min fo ka se bi ma ale ma foyi y'a ka nafolo la ni jidi tɛ ale ma foyi ye a ka kɛnɛya la ni jidi tɛ ale ma foyi ye a ka yɛlɛmabolow la fɔ jidili dama sinjitugu barika don donc an filɛ kalo yɛrɛ min na nin ye o sabu a fɔra an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲi mais maa min fana bɛ yen ni n'o ka surun ni i n'o ye balima ye i n'o ye sinji ye i n'o ye bɔden ye o fana dɛmɛni o y'a damana ɲumanya wɛrɛ de ye ɲumanyaw kɔnɔna na parce que an yɛrɛ bɛ to k'o fɔ bamanankan na tuma dɔw la ko hɛrɛkɛla dɔw bɛ yen k'olu misaliya bɛ i b'a fɔ sibiso u kɛrɛfɛmɔgɔ o suma tɛ yen sɔrɔ dɛ fo maa min yɔrɔ ka jan walima mɔgɔ yɛrɛ yan i t'a sɔrɔ sisan dɔ bɛ sisan a bɛ se ka miliyɔn ta sisan ka taa di dɔ ma fo dugu wɛrɛ la teriya siraw kama mais ale yɛrɛ ka baarakɛla min bɛ yen n'a b'o sara kalo la 4,000 sabu tuma dɔw la hali ka se ka a ka jaga a hakili ka jigin o la tuma dɔw k'a ka jaga ta k'a d'o ma o ka gɛlɛn dɛ anw bɛ yɔrɔ jan de ye tuma caman mais an kɛrɛfɛla an bɛ ɲinɛ o kɔ or que k'a sɔrɔ ala kira ko sarakati min bɛ minɛ sarakati bɛɛ ye o de i ye min bɔ ka bila i kɛrɛfɛla la i kɛrɛfɛmɔgɔw
i balimakɛ b'o la i balimamuso b'o la i tɛnɛmuso b'o la i bɛnkɛ b'o la c'est-à-dire i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinjiya siraw la o bɛɛ b'o la an b'a ɲini ala fɛ a faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye o tuma silamɛw k'u cɛsiri nin waati in kɔnɔna na ka sinjitigiw fana fara u bolodala usaz an bɛ min fara ko bɛɛ sigilen tɛ se la hali maa dɔ bɛ yen sa usaz i bɛ taa sɔrɔ ale n'a balima dɔ bɛ u datigɛlen don ɲɔgɔn da la ɲinan y'a san caman ye u ti kuma ɲɔgɔn fɛ usaz mais sunkalo bɛ an kalan min na Muktar bɔra k'a fɔ sa o de ye sabali sunkalo b'an kalan min na tazkiyatu nafsi k'i ni saniya ni tɛ se ka saniya fiye fo dusukun de ka saniya usaz waati min kɔnɔ ka se k'i miiri ne ni balima cɛla ka gɛlɛn mais ala ka kalo jiginnen filɛ nin n'o ye sunkalo ye wallahi dusu min bɛ ne kɔnɔ n b'a dɔn jo in ka kɛlɛ ye ni y'a sama jo don mais nin kalo in bonya kama ne bɛ yafa n balimakɛ ma ka tila k'i sen fila ta ka taa bɔ a ye usaz ka yafa ɲini fara o kan n'a tila kuranɛ y'o kuma fɔ ko a ka gɛlɛn dɛ ko nka n'i y'a kɛ bonya o la dɛ wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazzin azim ka wuli yɛrɛ i jogo ka kuma dɔw ka taa mɔgɔ yafa deni kuranɛ ko k'a ka gɛlɛ ka tɛmɛ gɛlɛya kan nka mɔgɔ minnu bɛ se k'a kɛ o ye ala yɛrɛ y'a kanu ka mɔgɔ minnu niyɔrɔ bonya mɔgɔ minnu bɛ se k'a kɛ o de ye ala ka sabali jɔn ye innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab kiyama jɔ dɔ ala ko k'a bɛ sabali jɔn ka alijinɛ d'u ma k'a sɔrɔ a m'u fɛsɛfɛsɛ ya rabbi ala k'an y'o mɔgɔw la nka fitinɛ fana bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala kama u k'a kɛ sunkalo bonya kama o fitinɛw olu ka ban duw kɔnɔ sinaya kɛlɛw olu ka ban an ka hɛrɛ bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma nin kalo in na kalo in bɛ k'an kala kalo in kɔ n'a ɲɛ a bɛɛ de ye hɛrɛ ye yafa ɲini ye hɛrɛ y'a kɔnɔ sarakati ye hɛrɛ y'a kɔnɔ badenkɛ tuguli ye hɛrɛ y'a kɔnɔ nafilasi ye hɛrɛ y'a kɔnɔ kuranɛ ye hɛrɛ y'a kɔnɔ a fɛn bɛɛ fɛn o fɛn n'i y'a kɛ ɲumanya la nin kalo in kɔnɔ ni ala ka diɲɛ a bɛ doublé de k'a d'i ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ala k'an tulo magɛ nin kalo in kɔnɔ bijahi rasul sallallahu alaihi wa sallam Haja Farimata sinjitu mo fɔra an balakaw jɔyɔrɔ ka bon sinjitigiw la kosɛbɛ ka d'a kan olu de bɛ sinjitigiw an bɛ se a juru bɛ olu de bolo kosɛbɛ n'u sɔnna e bɛ se ka mun de fɔ an balakaw ye sinjitigiw kɔnɔna la ok Usayi Kane i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na sinjitigiw an balakaw jɔyɔrɔba bɛ a la i b'a ye kuma dɔw la a bɛ ɲagami nka ni an balakaw sera ka jɔ a bɛ dilan an balakaw o dɔ ye furumusow ye i b'a sɔrɔ du kɔnɔna na kɔrɔkɛma ni dɔgɔkɛma olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ou bien kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a ye o kɛlɛ ninnu ka dilan ni k'a ban a jɔyɔrɔba ye furumuso ye a dɔw ye balimamusow fana bɛ se k'a dilan i b'a sɔrɔ balimakɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛw bɛ yen sabula muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon société kɔnɔna na surtout sinji tuguli n'an balakaw sɔnna a bɛ dilan nin yɔrɔ in na ka wele da bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Usayi y'a fɔ cogoya min na furukufuruku bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ sinjima minnu ni ɲɔgɔn cɛ balima minnu ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ ka segin u kɔ sabula sinjitigiw a jɔyɔrɔ ka bon a nafa ka bon kosɛbɛ surtout an balakaw k'u ka rôle kɛ n'an balakaw sɔnna dɔrɔn sigi bɛ diya a bɛɛ bɛ ɲɛ ni ala sɔnna ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'a ma Muktar minnu bɛ yen nɔ bi balima sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ balimaya kɔnɔ ni sitani selen don u la k'u b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ kumana tuma dɔ la ka dɛsɛ sunkalo in kɔnɔna la ni sɔrɔ ka f'u ye walasa an bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma alhamdulillah Sheikh Usman an b'i fo an b'a f'u ye dɔrɔn ko ni bɛn ma na ni fɛn min ye farafarali tɛ na ni o ye bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta suba dɔ bɛ sunkalo in kɔnɔ ko Laylatul Qadri ko ni a sera ka sɔrɔ mɔgɔ minnu datigɛlen don a tɛ kuma ni ɲɔgɔn ye kɔrɔ aw faralen don jango sinjiya la walima hali mɔgɔya la ko a hɛrɛ kɔni olu tigiw ɲin t'a la donc ni miiri o la k'a fɔ nin ye ala yafa kalo ye nin ye darajaw kɔrɔtali kalo ye ko e bɛ kumaniya o la ka sabu k'i ka baara min i ka kan k'i yɔrɔ majanya o la Sheikh Usman n'a tun ye ala ja tuma an bɛ bɔ kabakolo la ka jigin i b'a fɔ sanji bɛ jigin cogo min walima a bɛ an poyi i b'a fɔ yiriw bɛ falen cogo min mais n'i y'a ye a ma adamadenw kɛ ten f'a ye an bɔ cɛ la k'an bɔ muso la a kun de ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn mago to sinjiya ye ko belebeleba de ala m'a bila yen tɛ gansan mais ala de deli minnu taw furukufurukuw b'a kɔnɔ ala kɛ na ni bɛn ni kelenyaw ye ni sunkalo belebele in barika yɛrɛ kama hinɛ ni makari ɲɔgɔn na a mana don ko o ko la a b'a tɔ cɛ ɲɛ de
mais ni la jaleya ɲɔgɔn na ka ba ɲɔgɔn ta ma o mana don ko o ko la a b'a tɔ de tiɲɛ ka taa fɛ ni bɛn ma na ni fɛn min ye bɛnbaliya tɛ se ka na n'o ye fiyewu o la an bɛ sinji wele ka na ɲumanya ma nin kalo in na et puis ɲumanya kɛlen sinji ye Usman fɛn fila de bɛ ale la i bɛ ɲumanya baraji sɔrɔ tila ka sinji tugu baraji sɔrɔ a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min ni bɛ taa bɔ a balimamusow ye nin waati in kɔnɔna na ka malow di walima ka wariw di ɲumanya baraji o bɛ saba ye a ye sinji tugu fana a bɛna ale a ye fɛn fila gagné quoi donc ala k'a nɔgɔya an ye ala kira bonya kama inshallah a o kuma min fɔ kuma in ka girin dɛ donc tari kan ka wele bila balimakɛw de wa hinɛ u balimamusow la voilà ko in jɔyɔrɔ balimamusow fana b'u hakili to a la wala fankelen tɛ jaw ye balimamuso fana bɛ na ala se caman nɔgɔya dɔw fana ye o caman min ka jamana janw na jamana ta dɔ balimakɛw bɛ na seba tu ye olu fana n'u ka denbayaw don balimamusow fana ko hakili n'a bɛ se ko nɔgɔya min ye dɔrɔn ni ala min ka se bonya ni min ta dɔrɔn u ka hinɛ dɔ in na n'a bɛ balimamuso de bolo an b'a dɔn balimamuso ka hinɛ ka bon kosɛbɛ balimamuso fana ka hinɛ u balimakɛw la olu yɛrɛ fana ka wuli n'u ka balimaw ye tuma ka t'u ka balimakɛw n'a a ka denbaya lajɛ ka taa ka giriman d'u ma o fana ka ɲi kosɛbɛ ala ka ɲa ka da Imam Hassan hali bi yani an ka waatiw ka kuncɛ an bɛ sunkalo kɔnɔ an bɛ kuranɛ kalo la kuranɛ kalanni ka ɲi kosɛbɛ ka sunkalo kɔnɔna ka d'a kan kuranɛ jiginna sunkalo in kɔnɔna la nka fɛn wɛrɛ fana bɛ min fana ka bon kosɛbɛ min fana jɔyɔrɔ man dɔgɔ o y'an ka kuranɛ tafsir bɛ kɛ yɔrɔ min na ka d'a kan kalanni jɛ in tɛ i t'a kɔrɔ dɔn i ka dɔ dɔn a kɔrɔ la ka baara kɛ n'a ye ne hakili la o nafa ka bɔ ka taa i sigi an ka kuranɛ tafsir ninnu kɛnɛ kan minnu bɛ kuranɛ tafsir kɛ ko t'olu lamɛn samatiya dɔw b'o fana na sunkalo in na wa alhamdulillahi rabbil alamin ustazo i y'a fɔ cogo min na kuranɛ mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn komi dɔnnibaa kɔni i mana kuranɛ kalan cogo la ka ca la i bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ a la siga t'a la kira ko khudh min alquran ma shi'ta lima shi'ta fɛn o fɛn n'o ka di ye kuranɛ na i bɛ kuranɛ kalan k'o de ɲini ala fɛ mais ustazo kuranɛ yɛrɛ nakunba ye min ye ko an ka baara kɛ n'a ye an bɛ se ka baara kɛ ni kuranɛ ye cogo jumɛn k'a sɔrɔ an t'a kɔrɔ dɔn fɛn min jiginna lɛtiri de don ka bɔ ala yɔrɔ ka di anw de ma ko an k'a kalan ka baara kɛ n'a ye mais an tɛ fɛn min kɔrɔ dɔn an bɛ se ka baara kɛ n'o cogo di o de kama dɔnnibaa hakilimaw olu ye u sigi k'u hakili jagabɔ vraiment sunkalo ye kalobɔ ye waati do waati min silamɛ bɛɛ a ka ca la u dusukun bɛ ɲɛsin bato ma c'est à dire bɛɛ bɛ nɛgɛminɛ kɛ ka taa bato ma quoi o de kama dɔnnibaa dɔw ye tafsiri sigi sɔgɔma dɔw y'a sigi seli fana dɔw fana y'a sigi wula fɛ ustaz ka taama ka bɔ i ka so ka taa o kuranɛ aya kelen lamɛn ka se k'o minɛ ka baara kɛ ni o ye ustaz ne ma dala n ko mɔgɔ bɛ se k'o baraji hakɛ fɔ a fɔra n'i ye kuranɛ aya kelen kalan harifu kelen dama kalan ko baraji 10 de b'i ye mais o ye n'i y'a kalan de ka taa kɔrɔ ɲini dun k'a kɔrɔ dɔn dun ka baara kɛ n'a ye i b'a fɔ dɔnnibaa dɔ y'a kuma fɔ ko laysa almuhimmu an tahfaza alqur'ana walakinna almuhimma an takuna fika aya ko kuranɛ ka laɲini tɛ a ka fɔ e ye kuranɛ bɛɛ durusi i kunkolo la n'i y'o kɛ i ye ko ɲuman ye kɛ mais o tɛ kuranɛ ka laɲini ye kuranɛ ka laɲini ye mun ye n'a y'a sɔrɔ e bɛ aya kelen de dɔn i k'o aya kelen kɔrɔ ɲini ustaz k'o don i yɛrɛ la ka to k'o paratigi o aya kelen o ka y'i la tuma bɛɛ i ka baara kɛ n'o ye o de ka fisa i ka kuranɛ bɛɛ durusi k'a sɔrɔ i t'a kɔrɔ dɔn wa i tɛ baara kɛ n'a ye o la nin waati in na tafsiri kɛnɛw sigilen don kɛrɛnkɛrɛn ma mɔgɔ tɛ sukaro publicité kɛ ko a ka timi nka a bɛ sɔrɔ yan baasi t'a la i bɛ se k'o fana fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma bi Seyid Sherif Usman Madana Aidara ale ka misiri in kɔnɔ ka bɔ 17h la ka taa surunya fɔ fitiri waatiw la ustaz n'i yɛrɛ taar'i sigi ka sirifikɛ lajɛ a bɛ ka kuranɛ kɔrɔ fɔ ustaz nafa fila de b'a la a fɔlɔ ye min ye i b'i ka lahara sɔrɔ a la a filanan
wallahi ala ye hakili di mɔgɔ ma i ka diɲɛ kan ka dilan cogo min i b'o sɔrɔ telefikɛ ka tafsir kɛyɔrɔ la Allahu akbar hakili la Cheikh Ahmad Tidiane ale tun bɛ tafsir la sa yana an ka don Muktar bɔra ka walawalali caman k'a la n ye a caman lamɛn ka n sigilen to yen a tɔgɔ ye di salon kɔrɔ Ustaz an k'an cɛsiri ni tafsir kɛyɔrɔ ninnu an ka se k'u sɛgɛrɛ ka taa kuranɛ kɔrɔ lamɛn ka baara kɛ n'a ye ni fɛn kalala i ye ka tila k'a kɔrɔ fɔ o de i ka teli ka se ka baara kɛ parce que anw caman bɛ yen Ustaz anw ye kan wɛrɛ fɔbagaw de kuranɛ dun a bɛ yen arabukan de la bon an kɔni b'a kalan arabukan na fatiha c'est-à-dire silamɛ yɛrɛ fatiha de kan ka silamɛ bɔ hali n'i ma kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn fo ka taa se alikiyama jɔ don mais silamɛw bɛ se ka san 50 kɛ u bɛ seli ni fatiha ye Ustaz u tɛ fatiha yɛrɛ kɔrɔ dɔn Ami Allahu Taala di ala ka dan ya fɔ cogo min na ka taa dɔn an k'an jija wala tafsir programme tɛ kelen dɔ b'a kɛ sɔgɔma dɔ b'a kɛ tile fɛ dɔ b'a kɛ wula fɛ a kɛra cogo o cogo hadamaden n'i organisation sunkalo yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɛmɛ organisation na donc n'i ye organiser dɔrɔn i bɛ bɛn dɔn ma n'i ma sɔgɔmada ta sɔrɔ i bɛ se ka tilegan sɔrɔ n'i ma tilegan sɔrɔ i bɛ se ka wulada sɔrɔ donc a diversifier kun y'o de ye a caya kun y'o de ye walasa i ka se ka bɛn dɔ ma an kana mɔ waati n'a cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛnw b'i bolo yani an ka e labila Ustaz kuma kuncɛ kuma minnu bɛ n bolo n b'a ɲini an badenw fɛ laɲini minnu fɔlen don bato ninnu na Ustaz an k'o ɲini k'u dɔn ka se k'o paratigi an kana bato kɛ laada ye ten bato min bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan Ustaz a ka bon dɛ mais fɛn o fɛn b'an jɛ bato la o ye an ye bato kɛ nka bato ni an ɲinɛna o de kɔ bato jawharu an ɲinɛna o de kɔ n'a fɔra an ka taa seli misiri la sisan an bɛɛ bɛ wuli ka taa mais misiri kɔrɔ ye mun ye maliyɛn t'o de ɲini k'o dɔn n'a fɔra an ka su sisan maliyɛn bɛɛ pɛrɛlen don ka su parce que mɔgɔ min tɛ su an fɛ Mali kɔnɔ yan peut-être i bɛ taa sɔrɔ o ka dɔgɔ dɔɔni quoi a mɔgɔw bɛ yen mais maliyɛn bɛ su an bɛ se k'a fɔ maliyɛn bɛ su ka tɛmɛ jamana caman kan mais Ustaz kɔrɔ min bɛ su na anw t'o de ɲini k'o dɔn parce que an bɛ su i bɛ taa sɔrɔ n'an suna sisan su kan k'an bali kojugu minnu na an sulen an bɛ taa o de kɛ hali ni dɔw yɛrɛ suna u ka du kɔnɔ Ustaz kɛlɛ daminɛna koyi olu ka jiminɔgɔ a kɔngɔ u t'a miiri ko a bɛ kɛ Ala kama dɛ u b'a essayer de ka kɛlɛ wuli du yɛrɛ kɔnɔ diyagoya walasa ka se k'o jiminɔgɔ dimi wo dɔ kunna k'o kɔngɔ wo dɔ kunna o man ɲi sun tɛ an kalaw la ka kuma kundala surunya an k'a lajɛ an ka bato jawharu n'a bɛ f'o ma ko bato jama bato sɛmɛ an k'a lajɛ an k'o don bato la n'a an ka bato kɔrɔ ɲini k'u dɔn ka se ka o paratigi ni Ala ka diɲɛ o de b'a to a b'a nafa diɲɛ kɔnɔ yan wa a b'a nafa kiyama waati in ka surun an b'a ɲini Ala fɛ aw yɛrɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ vraiment Ustaz sunkalo a bɛ k'a surunya an bolo alhamdulillah wula o wula mɔgɔw de bɛ sigi ka ni émission in lajɛ Ustaz n'i sigira k'a lajɛ ko nin ye Muktar ye nin ye Jalo ye nin ye Ustaz Kan yɛrɛ n'o ye Abu Zahara ye ani ka taa se a tɔw bɛɛ ma n'o ye Seyida ye Ustaz a bɛ kuma minnu fɔ kulonkɛ kumaw la a bɛ kuma minnu fɔ wajurukanw na a bɛ kuma minnu fɔ hali kuma wɛrɛw la bilasiralikanw na wallahi suntigɛ waati de bɛ se k'a sɔrɔ mɔgɔ caman ma bɔ a kalama bon vraiment a sara bɛ Ala de bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'aw jidi an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ fana ye sini kɛnɛya Ala k'o d'a ma a b'a yɛrɛ fɛ cogo min Ala k'a kɛ ten a bɛ siran min ɲɛ Ala k'a kisi o ma bijahi rasul sallallahu alaihi wasallam Imam Alhasana i yɛrɛ fana fo wala ɲuman i yɛrɛ fana nana ka na an ka kɛnɛ in jidi i ye bonya o bonya kosɛbɛ e yɛrɛ b'a kɔnɔ ka d'a kan kɛnɛ in ma deli ka fɔ i yɛrɛ kɔ san caman na bɛ kɛnɛ kɛ an ne yɛrɛ de bɛ jɛ k'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka cɛsiriw n'i ka wulikajɔ la ka dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini fɛ nin yɔrɔ in na ka foli bila wuduhu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen u bɛ diɲɛ fan o fan wuduhu national wuduhu international ka bɛɛ lajɛlen fɔ an tɛ ɲinɛ wuduhudenw kɔ n'o ye les relèves du wudu an bɛ u fana fo olu sen dannen don u faw sen da nɔ la ni Ala tanu belebeleba ye kabini i yɛrɛ bolo bɛ baara min na i denw kana k'o baara in daminɛ i yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ i yɛrɛ ma dɛsɛ o ye Ala tanuba ye an bɛ denw fana fɔ an b'a fɔ ko Ala ka barika don u la u faw sen dalen bɛ dingɛ min da la yarabi u ka se ka tɛmɛ o la ka taa yɔrɔ jan an bɛ u fo k'u waleɲuman ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ka sin ka Alhasan fana fo an bɛna nɛgɛjuru sira labila an ni an filɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ miniti dama dama ni minnu garisɛgɛ kɛra nɛgɛjuru sira ye walasa an ni o bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira bɛ yen nɔ ni min bɛ fɛ ka weleli kɛ ka foli kɛ ani ka dugawu dɔn kɛ nɛgɛjuru siraw dayɛlɛlen don
Sheikh Usman kaga ke safokaw fo kosɛbɛ an karamɔgɔ tɔgɔ la o de y'a ka quartier aw ni a yɛlɛma n'a ye an b'a seereya a ye ɲɛnamayaliw kɛ alhamdulillah Sheikh Alassane o julukɛla don ka bilasiraliw kɛ a ye ɲɛnafin bɔ an bɛɛ la ye an b'a safoka bɛɛ fo a tɔgɔ la k'a sangare o diyara n ye inshallah an bɛ safokaw bɛɛ lajɛlen fo ka dun ka jatigɛ ɲuman an karamɔgɔ ye a b'o ko an karamɔgɔ kalifa bɛ u la e fana ni safo man jan dɛ an bɛ plaki la zoro kɔrɔ u b'a fɔ o ma ko zoro kɔrɔ z siri belebele min bɛ yen ne de y'o alimami misiri alimamu a barika sirifu n'u ka don diinɛ yɛrɛ la fo ka kɛ aw alimami ye a barika sirifu komi aw tɛ jamana in tariku dɔn kosɛbɛ jamana ye Tombouctou ta k'a lajɛ Mali silamɛya la ale ye dugu kɔrɔba ye mais n'i taara tariku lajɛ ko a diinɛ tigiw minnu ye baara k'a la kosɛbɛ i bɛna dɔn yen k'a fɔ ko Bagayogo ye fɛn min ye ko numu ye baara kɛ inshallah jamana in kɔnɔ diinɛ kɔni i tɛ se ka diinɛ fɔ jamana in kɔnɔ kuranɛ durusi fulaw ye baara ko la a fɔ diinɛ sa kana dɔ kɛnkɛrɛn n y'a fɔ dɔw ko diinɛ kuranɛ durusi bɛ diinɛ ɲini kɔnɔ i b'a fɔ ko diinɛ nali jamana in kɔnɔ fulaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc olu de y'a jɛnsɛn bɛɛ y'i ta sɔrɔ a se ka foyi t'a la komi a y'a nati yɔrɔ wɛrɛ la sisan n bɛ kalansenmaw la Imam Alassane yɛrɛ kama bi 93 91 62 min b'a fɛ ka weleli kɛ walasa an ni ka fɛn bila ɲɔgɔn na assalamu alaikum kodi baasi foyi t'i la an karamɔgɔ i tɔgɔ ni jamu i ka wele ka bɔ min ne tɔgɔ Debu Jalo Kita sugu la Debu Jalo jumɛn Jalo Debu Jedi Jalo Debu Jalo Baby Jalo Debu Jalo awɔ Baby Jalo Debu ayiwa fulakɛ sisan e ka wele ka bɔ min Debu Gabo Kita awɔ i bɛ ka wele ka bɔ min Kita awɔ ka bɔ Kita Kitakaw bɛ di baasi foyi t'u la baasi foyi t'i la ayiwa dakuruɲa fila foli kan ani dugawu don kan donc an bɛ dugawu kɛ aw ye dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ yasa Ala k'an ka jamana sumaya amin ya rabbal alamin gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'an ka jamana sumaya amin ya rabbal alamin k'a fɔ ko sirife ko a bɛ fo a dan tɛ ale ka foli la n'i y'a ye bi bi in na Mali karamɔgɔ caman bɛ yen olu lakodɔnna Ala ni ale sirifukɛ Ala ka teli ye kosɛbɛ n'o tɛ sirifukɛ caman wajukɛla caman bɛ yen olu dogolen tun don ale de kɛra sababu ye k'u labɔ ka jira diɲɛ bɛɛ la siga t'a la an b'u fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ da ni kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'o da ale n'an bɛɛ lajɛlen ma amin ya rabbal maa dɔ bɛ sirifukɛ baara la émission na so ani téléso la an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ kosɛbɛ Ala ka si da ni kɛnɛ da an bɛɛ lajɛlen ma amin ya rabbal alamin Debu Jalo awɔ an y'a faamu i Jalo Debu Jalo Kita sugu la k'an bɛ Kitakaw bɛɛ lajɛlen fo inshallah an bɛ Kita Jamiyat Ansar Din kɔnɔni fɛn fɛn bɛ Kita ani silamɛ tɔn fɛn bɛ yan Haut Conseil groupement silamɛ tɔn fɛn bɛ yan an b'a bɛɛ lajɛlen fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'a lamɛn assalamu alaikum kodi baasi tɛ yen an balima ye i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min i b'a kɛ i b'i mabɔ télé la dɔɔnin hakɛto i k'i mabɔ télé la wala i ka télé sɔn fa wala i ka télé sɔn jigin voilà i ko i tɔgɔ ni jamu Kamor Dumbia ka bɔ Keɲeba Kamor Dumbia Keɲeba awɔ Dumbia a mɔgɔ wala a numu de alhamdulillah an b'aw fo kosɛbɛ k'aw sani ka waleɲuman dɔn o diyara n ye an b'aw ka sufɛ baara n'a ka tilefɛ baaraw la o diyara n ye
vraiment aw yɛrɛ ka bi mission ye tiɲɛna a ye mɔgɔw bilasira kosɛbɛ kosɛbɛ a dabɔra o de kama mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ min dɔn donc an sera k'o dɔn kosɛbɛ donc an ka foli b'aw ye o diyara n ye ka foli laban an karamɔgɔ yɛrɛ la Haidara naam kosɛbɛ inshallah aw b'aw fa cɛla ye dɛ n'aw b'aw fa cɛla la a ye kuma kelen dɔn awɔ Imam ka fɛn fɔ Sangare ale bɛ mɛn o Asan Sangare bi dɔn Uzan Sangare ale bɛ mɛn kosɛbɛ awɔ diyara n ye n ye foli mɛn Dumbuya i sunnen don wa aya an bɛ Dumbuyalakaw fana fo yala Dumbuya maa ɲuman man ca kelen min b'u la kunun jara kɔnɔ ka kati kosɛbɛ parce que Dumbuya ko ye Dumbuya mɔgɔ ye ko ye Dumbuya mɔgɔ ɲuman ye Dumbuya mɔgɔ ɲuman man ca dɛ an bɛ Kɛɲɛba Dumbuyalakaw bɛɛ lajɛlen fo fana bɛ Dumbuya jumɛn salamu ya yi hajjuma wa alaikum salam ala ko basiti somo be akene basa ne ba ito ni jamu be ga wele ga bomi Fatimata Dukure ga bo Titibula Fatimata Dukure ga bo Titibula ana jala yele so e Dukure ana kila ga fana ankara mo ko kosɛbɛ a tulo b'i la an bɛ dugawu kɛ Tijani kɛnɛ ala k'o d'an ma amin ya rabbal alamin ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn baara in na ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye amin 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 ala k'an ka haminanko bɛɛ lajɛlen ye amin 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 ko karamɔgɔ bɔnnaw n'a lahɔrɔma inshallah foli diyara n ye Jabirakaw y'aw dɔgɔninw ye dɛ Jabimuso min bɛ tabali kan ye k'a ka falen k'a kɛ Dukure k'a ka kɛ Dukure dɛ i tɔgɔba yɛrɛ dɛ an bɛ jaabi Dukure ye ayiwa k'a jaabi k'ala ka hɛrɛ k'an n'a ye amin ya rabbal alamin Dukure an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ Titibugukaw bɛɛ lajɛlen fo olu ye an yɛrɛ sigiɲɔgɔn ye an bɛ sigi la i bɛ tɛmɛ Titibugu la ka sɔrɔ ka se Moribabugu ma Teleso bɛ Moribabugu la an bɛ Titibugukaw bɛɛ lajɛlen fo ko waleɲuman dɔn nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don 91 92 93 91 68 92 Titibugu awɔ Sharifa i b'a fo Sharifa Nafisa Usman Haidara Seyda Nafisa Madame Kulwali a bɛ jamana in kɔnɔ o tɛ Titibugu la ani Seyda Aba Jalo Aba Haidara ale fana bɛ yen Madame Sangara an b'u bɛɛ la ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum assalamu alaikum allo assalamu alaikum kɔri baasi tɛ yen allo i bɛ tele faga wala i b'i mabɔ tele la kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min allo i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Sulemani Kamara ka bɔ Kati Sulemani Kamara ka bɔ Kati awɔ Katikaw bɛ di baasi foyi tɛ yen Kati quartier jumɛn Kati Medine Kati Medine awɔ Katikaw bɛ di kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi folikan ni dugawu dɔn jumɛn b'i bolo vraiment émission ka di émission taabolo ka ɲi kosɛbɛ o diyara n ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ɲɛ maaw la amin ya rabbal alamin ala ka dankɛnɛ labanko ɲuman d'a ma amin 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 ala ka sunkalo sinɛko ɲuman d'a ma amin ya rabbal alamin k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ n'a balawu ma amin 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 halisa ala k'an ɲɛ dɔrɔn la amin ya rabbal alamin ok a ka foli de don o diyara n ye kosɛbɛ Kati an bɛ Katikaw bɛɛ lajɛlen fo k'a jira Katikaw la ko Sherif Ahmed Tijani Haidara su in na ni ala sɔnna
a bɛ katikaw fɛ Mamaira Tere kasi fanfɛla la posu kɛrɛfɛ ko n'i sera posu la n'i ko Mamaira Tere dɔrɔn terrain dɔɔni don a bɛ san dama bɔ sisan ni ye Cheick ka nada ye sunkalo jumaw bɛɛ lajɛlen na a t'o bɛɛ kɛ katikaw fɛ kati section fana o fana bɛ baara olu ka ɲɛmɔgɔ de ye Fasigi Dunbiya ye ale ye Dunbiya wa alaikum salam wa rahmatullah kori baasi tɛ yen ne ba i tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min Aïssata Traoré ka bɔ Bamakɔ Fajiri la Aïssata Traoré ka bɔ Bamakɔ Fajiri la Bamakɔ Fajiri Aïssata Traoré kori baasi t'i la Fajilakaw bɛɛ ka kɛnɛ ayiwa Aïssata an bɛ k'i lamɛn folikan ni dugawu don jumɛn b'i bolo k'a lase amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin an shawala bara la o diyara n ye kosɛbɛ i Traoré kan b'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Fajiri an yɛrɛ karamɔgɔ bɛ nɔ Elhaji Mohamed Cissé Iranian ka Cissé dɔw ko Haidara ka Cissé dɔw ko Chia Cissé ale kelen de ni tɔgɔ bɛɛ sɔrɔ Mohamed Cissé a n'a ka denbaya o sigiyɔrɔ bɛ nɔ Fajigila ma Bayisa Koyita fana bɛ Fajigila Ansar Cɛba dɔ a Cheikhul Aala an b'a fɔ ka wale ɲɔgɔn ka Fajigilakaw bɛɛ lajɛlen fɔ a alimamiw n'a dugutigiw an bɛ u bɛɛ lajɛlen fɔ dɔw bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum an karamɔgɔ i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Jawara Traoré ka bɔ Kucala Sumaila Jawara Traoré ka bɔ Kucala Cheikhna Traoré ka bɔ Kucala Jakarija Traoré Jakarija Traoré Jakarija kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ Kucalakaw bɛɛ ka kɛnɛ bɛɛ ka kɛnɛ denbaya bɛ di i bisimila i bɛ direct la Shirifila TV kan diɲɛ bɛɛ tulo b'i la nin waati in na folikan ni dugawu don kan jumɛn b'i bolo k'a lase an ma sunkalo daminɛna hɛrɛ la Ala k'a laban hɛrɛ la amin ya rabbal alamin Ala ka karamɔgɔ yɛrɛ kɛnɛ to an kɔrɔ amin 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 Ala k'a laban ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amin ya rabbal alamin aw min b'an bilasira Ala ka hɛrɛ k'an n'a bɛɛ lajɛlen amin ya rabbal alamin amin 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 ka foli de tun don foli diyara n ye kosɛbɛ i Traoré k'an bɛ Kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo Kucala an bɛ Kucala Mohamed fana ye Mohamed Traoré fana ye maa cɛsirilen kosɛbɛ Jamiat Ansar Dine kɔnɔna la ni Sherifu donna Kucala nin kamalen a galabu ka kɛnɛ Mukhtar ni ɲinɛna n buran kɔ dɛ foli ka Muranakaw ye Abdul Karim bɛ Fode Fall bɛ an Muranakaw fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'o lamɛn assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam kɔri baasi t'i la wa alaikum salam i tɔgɔ ni jamu i k'an wele ka bɔ min baasi foyi tɛ yen hakɛto i ma bɔ télé la dɔɔni wala i ka télé sɔn datugu ka bɔ ɲɔnɔ Aminata Kamara awɔ ka bɔ min ka bɔ ɲɔnɔ an ka malo sɛnɛ duguba ye ka bɔ ɲɔnɔ ɲɔnɔnkaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen ayiwa folikan jumɛn b'i bolo ani dugawu don kan k'a lase i filɛbagaw bɛɛ ma aya Ala k'a bolo mɛn a ka baara la amin ya rabbal alamin Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma amin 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 Ala ka labanko ɲuman d'a ma amin ya rabbal alamin Ala ka kisi ni tanga kɛ amin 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 Ala k'an ka jamana kɔlɔsi ma amin ya rabbal alamin Ala ka sunkalo hɛrɛ bɛ anw na aw bɛɛ lajɛlen ma amin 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 nse an bɛ Aminata Kamara an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn
ñono Isa Kanté bene nabi tonton Isa yo go tonton Isa no nabi anga dem so ne woro sara nabi anga dem sene nabi Musa gani te sabali Isa Kanté mbi fo ko ñono ko men borom sofu ame ñono dangile ko Fatim Sila fana muso cesi lendo yi kama fo malim jara muso do ni ga sala la mo la assalamu alaikum wa alaikum salam kori basite ko toro dola an ka moy to ni jamu be kan wele ka bomi barema e kabo Congo baraza wa kisha to ni jamu barema yara yara nangore o fle wa jora merci Congo point noir wala libre Braza wala Braza point noir mashallah on est doué point noir ka ubaya kene profondula ko di basi foiti aya iyara fuli kan me wiulo kala si ama ko toro dola amba we mi so la me vraiment am content ko sobe o diara ni aba du ngena fi bona ala ka na barala amin ya rabbal alamin amin ala ko mo ci ron non wa amin ya rabbal alamin amin ala ga fanga dana uma amin ya rabbal alamin amin yoro ta fanga ala ga dana uma ala ga jamana suma amin ya rabbal alamin amin ala ga jamana ja amin merci beaucoup ala follow yara ame il faut ki wala mano ko mo point noir Allahu akbar an ka ta tafsir ka inda ko sobe an kama Sheikh Abu Jafar Jabati wati na rabi abin kono akunda ni ko na suna be jigen ne ala sonama zawiya bayin kono Husainiya bayin kono Husainiya tul Imam al-Hasan ambe an kama nyanta Bashir nyanta wo ale tafsir da ne yana an kama tuma ta wuduna ay le tare woni nabiya be vol kono akume point noir ka suna abe do point noir ambe point noir be la jile fo grand mosquée almami yani ni to femme be point noir ni Braza amu be la jile fo do ne ga juru salamu da assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam ko di basi foiti wa alaikum salam ne ba ito ni jamu be kan wele ga bomi abo Dawda bu ito ni jamu Aisha Koita Aisha kuri bashi tida ala ko bolo me aka barala amin ya rabbal alamin amin ala ka jamana basi amin ya rabbal alamin foli diaranye Aisha ikuita ame Dawda bu ka ubela jilen fo hakila ko Fatmata Dumiya be Dawda bu de iko ko tanti Fatmata Dumiya ale be Dawda bu dara ma ha fote ya jabi anga nyongo boya wala mi ka nyongo boya mi ko de fo ika musoroba jabi Fatmata jabi anga nyongo boya anga nyongo boya andene anga nyongo boya tie ko la mi tie fo de wala ame ma kelenta ma garsige duma kelenta ka so ka nega juru sira wala joka shini fana dondo ni Allah taala sama akila dobe nega juru sira la mola assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam kuri basiti wa alaikum salam ito ni jamu yo kan wele ga bomi alhamdulillah ima botele la doni aha ito ni jamu allo biko ale ka nɛgɛ juru sira ma sira sɔrɔ an welebagaw bɛɛ lajɛlen fo maa o maa ye weleli kɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin fana bɛ a diya tuma dɔ la ani an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an n'u ka jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ i sigilen i sigiɲɔ la ka weleli kɛ ka foli bila jɛmɔgɔ in lasebagaw ma ka foli bila ka dugawu lase ala de bɛ da kunnandi dɔn i n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na a tuma dɔ la an ka dugawu bɛ jaabi olu ma n'olu fana ye dugawu kɛ an fana mago bɛ olu ka dugawu la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka u waleɲuman dɔn an bɛ taa kɛnɛya bunako kan dɔgɔtɔrɔ
dɔgɔtɔrɔ ko ok Tata Kuje Touré docteur Tata Kuje Touré Tata Kuje Touré fulaw muso madame Diallo an ka docteur fo yan kosɛbɛ kosɛbɛ docteur cɛsirilen sɛgɛbali ɲɛnɛmali mun de b'a bolo kɛnɛya bunakun kan bi Farimata Jaabi ok Usayi Kane an ka dɔgɔtɔrɔ cɛsirilen sɛgɛnbali ɲinɛnbali n'o ye docteur Tata Kuje Touré ladilikan min b'a bolo bi kɛnɛya hukumu kɔnɔna na o ye ko sariya 7 ɲɔgɔn bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to min na an ka balokow bɛ se ka sabati cogoya min na o sariya 7 in na ka da wagati cogoya kan a bɛna damadɔ fɔ an ka ɲɛmadaw sɔrɔlen fɛ inshallah te alkaaba te wulati te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te minaŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaaba tew la kalite ko daa Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminaŋanaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma te gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuwanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ni bɛɛ tɛ te koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ mama fɛn min ni m'i teliya an b'an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamanden na Eba, e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye te Zeyna Zeyna i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyna ne na ye kalaya dɔɔnin Of. Cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye te Zeyna sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko te kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka te Zeyna k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyna e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa te Zeyna de ka a bɛ galabu kɛnɛya de te Zeyna
kɛ ka ɲɛsi aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Sherifula Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila kukura dɔgɔtɔrɔ ko jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma o sira kan. An ka jamukan tɛmɛnenw na an y'a yira ka aw la k'a fɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye waleya 7 minnu bɛ yen nɔ ni an y'o olu matarafa n'o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka an ka balo kɛcogo ɲuman ni ka o sabati o sariya 7 an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kun kan o sariya fɔlɔ o ye ka ji di an farikolo ma ɲɛnamaya sirilen don ji la farikolo kan ka ji ma fɛnw sɔrɔ kosɛbɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ sariya in b'a fɔ an ɲɛna ko minfɛn min ɲɔgɔn tɛ minfɛnw cɛ la o ye mini ji de farikolo mago b'ale de la wa an bɛ se k'a di farikolo ma waati bɛɛ sariya 2 b'a fɔ an ɲɛna ko an ka to ka an ka dumuniw bayɛlɛma n'an ye dumuni suguya min dun bi sini an k'an jija a ka kɛ dumuni suguya wɛrɛ ye a bɛ fɔ ko k'a diversifier an bɛ balofɛn minnu dun an ka dumunifɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dun nka farikolo mago bɛ dɔw caman na ka tɛmɛ dɔw kan a mago bɛ minnu caman na an k'o caman di a ma a mago bɛ minnu fitinin na an ka olu bɛrɛbɛn sariya 3 min mun fɔ an ye k'an ka yiridenw caman dun n'a fɔra ko yiridenw nakɔ kɔnɔfɛnw b'a la sanfɛfɛnw b'a la fɛn o fɛn ye yiriden a bɛ fɔ k'an k'o caman dun n'an y'olu don an ka balow la o ka ɲi an farikolo ma dusukunna banaw caman bɛ yen nɔ a bɛ farikolo kisi o ma jabɛti kansɛri fo ka taa se bana wɛrɛw ma minnu bɛ sɔrɔ bonya fɛ sabula ni bana kelen-kelenna caman bɛ sɔrɔ ni kɛn sigira farikolo la sariya 4 b'a fɔ an ɲɛna ko n'an ma ɲɛ k'an bɛ dumuni kɛ sukoromafɛn o kana caya an ka balo la n'an ma ɲɛ a donni kɔ a ka kɛ sukoromafɛn ye minnu bɛ sɔrɔ jiridenw na wali kelen balo yɛrɛ ni sukoromafɛn minnu bɛ na i n'a fɔ malo misaliya la sukoro b'o la caman t'o min dɔn an ka suman caman bɛ yen nɔ sukoro bɛ minnu na ka fara yiriden sukorow kan sariya ko an bɛ se ka olu dun an ka olu sukoro ninnu matarafa nka an bɛ sukoro jɛman minnu kɛ an ka dumuni kɛtaw la kuma bɛɛ an k'an kɔlɔsi olu la kosɛbɛ sukoro bɛ kɛ sababu ye ka kɛn sigi adamaden farikolo la o laban bɛ na ni tulu yeleni ye farikolo la caman b'i dama kasi dɔgɔtɔrɔ ko cholesterol de bɛ ne la o tɛ dɔwɛrɛ ye tulu dɔ de bɛ farikolo la min n'a yɛlɛnna n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ se dusukun ka kɛnɛya ma farajɛw b'a fɔ o de ma ko cholesterol a k'a dɔn k'a fɔ o cholesterol fɛnɛ na ɲuman b'a la i n'a fɔ juguman b'a la nka ni farikolo bonyana ka dan tɛmɛ kojugu juguman o bɛ san sɔrɔ ɲuman kan ni cholesterol juguman ye se sɔrɔ o bɛ se ka na ni bana sidɔnbali caman ye dusukunbana senkurubadimi arthrose goutte olu bɛɛ ye banaw ye minnu bɛ se ka sɔrɔ olu kɛcogo jugu fɛ waati koron kama an bɛ layidu di aw ma don n'a nataw la ni ala ma an ka jɔnya yira an na an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye sariya tɔw la nin fɛnɛ de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan na hakili la aw ye faamali caman sɔrɔ bi kɔrɔfɔw la a bɛ ɲini an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin waleya ninnu ta ni ka baara kɛ ni u ye walasa an ka kɛnɛya olu bɛ se ka sabati cogoya min na ale ni ka sunkalo tɛmɛko ɲuman ni ka o di an ma nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi kunnafoniw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a kan bɛn. Dr. Tata Kuji Touré an bɛ a fɔ ka wale ɲuman o kila bɔra ka ladilikan dɔw di an ma ni san caman ye ale fana bɛ ladilikanw di an ma fɛn min bɛ tali kɛ an ka kɛnɛya ko kan kɛnɛya ni sun fana bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na a b'an dɛmɛ o la kosɛbɛ a bɔra ka mun de fɔ an ye se ka ni i n'a fɔ y'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔ ni foli ka kan ni wulikajɔ in b'a bolo kabi yanni ka kɔn sunkalo ɲɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo kɔnɔna na sabula adamaden u b'a fɔ de ko hakili lafiyalen ko bɛ farikolo lafiyalen na adamaden dun ye hakili de bon i b'a ye ni farikolo ma lafiya hakili tɛ se ka lafiya donc dɔgɔtɔrɔ n'i y'a mɛn fana i bɛ bato kɛ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ ka kɛnɛ i ni na an bɔra k'a fɔ kuma daminɛ na ko sariya sun 7 i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen kan ka min matarafa k'i hakili to a la walasa i ka balo ko ka se ka sigi sen kan a ka se ka sabati a bɔra ka bakuruba 4 ɲɔgɔn fɔ o la o fɔlɔ ye jumɛn o ye 10 mili jɔyɔrɔ ka bon adamaden farikolo kan kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ a nafa
nafa ka bon farikolo yɛrɛ ɲɛli i b'a dɔn surtout an balakaw an b'a fɔ ko an tɛ ŋaɲɛ i b'a ye ni mɔgɔ min bɛ ji min kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a ye a tigi tɛn bɛ nɔrɔ ye a tigi tɛn bɛ biri ye quoi o fana kɔfɛ ji yɛrɛ min na an dɛsɛlen yɛrɛ tile kɔnɔna na normalement dɔgɔtɔrɔw ka ladilikanw n'u ka kumaw la an man ka tɛmɛ ji litiri 1 ni tila walima ji litiri 2 an man ka tɛmɛ o duguma bon n'i y'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ yen u ɲinɛ ji mili kɔ ka sɔrɔ min bɛ na ni kɔlɔlɔbaw ye sariya filanan o ye jumɛn ye an ka balo duntaw k'u k'u jateminɛ ni ka to ka a falen falen n'i ye dɔ dun bi to k'a changer o ka fisa adamaden ma kosɛbɛ sabanan o ye k'an k'an janto an ka nakɔfɛnw n'o ye légumes ye ani fo ka taa se yiridenw ma an ka yiridenw dun kosɛbɛ ni ka olu matarafa o ka ɲi farikolo ma surtout sunkalo in kɔnɔna na a b'an dɛmɛ kosɛbɛ laban a jɔra min kan o kɛra k'an kɔlɔsi sukaro ye surtout sukaro jɛman k'an k'an jija sukaro naturel an ka se ka olu dun i b'a sɔrɔ sukaro naturel la a bɛ sɔrɔ an ka balow caman na i n'a fɔ a ye malo fɔ cogoya min na wa o fana bɔlen kɔfɛ a la a ye firi yɛrɛ min fɔ firi caman de bɛ yen sukaro bɛ minnu na i b'a ye a sukaro ye naturel ye a ka ɲi mɔgɔ ma wa i bɛ timiya yɛrɛ fana sɔrɔ a la sukaro timiya dunta fana la i b'a ye dɔw fana olu ka fɛn tɛ ninnu ye di bɛ se ka kɛ k'o remplacer parce que di fana o ye fura ye o se ka nin ka fara min an fana bɛ ka dɔgɔtɔrɔ dɛmɛ a ka baara la a ye firi ko min fɔ mais sunkaloba in kɔnɔna na an yɛrɛ ka baara bɛnlen b'o ma ka firi gansan si n'u b'a fɔ o ma ko smoothie an yɛrɛ b'o feere ni mɔgɔ minnu mago b'o la ko mɔgɔw ka sisan an bɛ tɔgɔ la jamu smoothie butter delice an bɛ fɛ ka jamu da kɔnɔna na naturel bɛ an ka sponsor officiel fo jus persia bɛ an bolo yan nɔ thé alkaba nɔnɔ halib fo ka taa se mayonnaise ka di ma tamati dɛgɛ lɔgɔti a yɛrɛ ɲɛ bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen ninnu de kɛra sababu ye ka an ka nin yɔrɔ in dilan tantɔ a ye nafolo caman de don nin baara in na walasa jɛmukan in bɛ se ka sanga sɔrɔ jɛmukan in bɛ se ka baara sɔrɔ ka fanga sɔrɔ cogoya min na donc an bɛ a fo ka tila ka maaw wele maa o maa bɛ fɛ ka dɛmɛ lase jɛmukan in ma a ka se ka jɛmukan a ka se ka nin produit ninnu san ka sunkalo latɛmɛ ni a ye a latɛmɛ cogo ɲuman na ni Ala taala sɔnna ma a bɛ i n'a fɔ i ye dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin jɛmukan in ma foli nana Mutar Bagayogo an fɛ Mutar su na nafila su na nafila ye nafila jumɛn alhamdulillah Sheikh Usman naam n bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka se nafila ma an tila an bɛ taa sugu kɔnɔ dɔɔni an bɛ lajɛli kɛ o kɔnɔna na maaw b'u labɛn u ka biki ni papiyew ta ka dɔn ka nafila ninnu jɔyɔrɔ ka bon maaw bolo kosɛbɛ a nafa ka bon maaw bolo kosɛbɛ donc yanni an ka se nafilaw ma an bɛ taani dɔ d'u ma u ka biki ni papiye la n'u bɛ fɛ k'a sɛbɛn n'u yɛrɛ fana bɛ fɛ ka telefɔni labɛn ka enregistrer wala k'a ja ta an bɛ o temps di olu ma an bɛ taa sugu kɔnɔ dɔɔni an bɛ segin ka na ka nafilaw di Ala taala sɔnna a ma. Kumaba alikwati bele bani mbebala abedayele noyana kadatu noyana kamara kunya kasalu yana sabati ali bonana divisini ni mokoro balu beta makakala nono alim ha nono la horo afenye bi abdule an bɛ segin ka na nɔ Elhaj Mutar Bagayogo su in na ye sunkalo su naani na ye inshallah nafila jumɛn b'an bolo bi Sheikh Usman an bɛ Ala fo sunkalo su naaninan nafila o bɛ jago naani ma salam bila ko fila
jago kele fatiha kalan k'a dafa ni ka sɔrɔ ka suratu kafiruna n'o ye qul ya ayyuhal kafirun ka taa bila sura laban na siɲɛ 3 o tuma n'i ye salam bila wurdi n'o y'a zikuru ye ya wahab siɲɛ 100 n bɛ segin a kan sunkalo su 4 nafila jago 4 salam bila ko 2 jago kelen fatiha kalanni kɔfɛ suratu kafiruna n'o ye qul ya ayyuhal kafirun siɲɛ 3 o ma wurdi ya wahab siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ an kelen n'a bɛɛ lajɛlen bolo ka bila an ka mizanu na sallallahu alaihi wasallam inshallah i b'a dɔn ni nafila ninnu maa caman bɛ sigi ka nin kɔnɔ waati caman nafila ninnu jɔyɔrɔ ka bon mɔgɔ bolo kosɛbɛ fɛnw de don ka maaw dɛmɛ alabato kɛcogo ɲumanw bɛ se ka kɛcogo an bɛ deli k'a fɔ waati bɛɛ diyagoyaw tɛ nka a bɛ maaw dɛmɛ k'o organiser alabato la n'i ko mɔgɔ dɔ ma jɔ ko fila seli ka nin seli ka nin kɛ ka nin kalan o ka nɔgɔ a bolo nka n'i ko mɔgɔ ma a ye nafila seli ten u yɛrɛ ma a kɛli ma nɔgɔ wala nka n'i ye a bɛnɛgɛmɔ k'a di maaw ma a b'a kɛli nɔgɔya o kama de an karamɔgɔw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw minnu tɛmɛna olu ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka nin dilan k'a di an ma walasa ka maaw dɛmɛ u ka batogo kɛcogo ɲuman na an bɛ Ala taala deli Ala ka an ni o sara ni hɛrɛ maa minnu fana cɛsirilen don nafila ninnu na kosɛbɛ n'a tɛ fɔ o kɔ Bukari sunkalo nafila an bɛ nafila minnu seli ɲɔgɔn fɛ safo kɔfɛ o selilen kɔfɛ dɔw tɛ da n'u ma nin nafila ninnu seli wa n'u yɛrɛ m'a sɔrɔ n'u m'a mɛn don minnu ti lafiya dɔw yɛrɛ fana bɛ jɛmukan in lajɛ nafila in de kama bɛɛ n'i ka lajɛli kɔnɔ an bɛ Ala taala deli Ala ka an ni u bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye aw fila aw tunnen don nin waati in na dɔɔni nka an b'aw mankan mɛn tuma dɔ la film ko aw ɲɛsinnen don film ko ma aw filɛ acteur ni actrice tɔw de aw filɛ altokorol film in a bɛ se ka yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ dɛ ne ko film yɛrɛ bɛ kuma mun de kan dɛ طيب b'a dɔn an ka Seyida bi ale bɛna se ka caman fɔ nka ne bɛ bila a ɲɛfɛ Cheikh Ousmane i yɛrɛ tɔgɔman ka film dɔ n'o ye Ousmane Buni Artogorol komi an y'a daminɛ Artogorol la o ye Sulemani Sa den kabini a fa Sulemani Sa u tun bɛ sigiyɔrɔ ɲini de la turkikaw don ka sigiyɔrɔ ɲini ka sabati sigiyɔrɔ in sɔrɔlen kɔ u y'a ɲini ka se ka sigiyɔrɔ in lakisi k'a latanga ni tilennenya ye ni laadiriya ye parce que u ka waati bɛnna waati ma waati min bɛnkanni tun ka ca ka taa bin dugu kan ka faw faga ka denw faga ka tasumaw jeni o tun ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ mangoli kunda ani ka taa se kuruwatigiw fɛnɛ fan fɛ donc Artogorol n'i y'ale ka ɲɛnamaya lajɛ faso in bɛ se ka latanga cogo di a y'a ye sinsin bere min b'o la o de ye a kɛ latanga ni laadiriya ye ni tilennenya ye ka maa tɔɲɔnenw ka hakɛ ɲini k'a di u ma ale ka ɲɛnamaya a y'a bɛɛ lajɛlen bɛn o de ma Ala sɔnna k'a ka o duwawu jaabi a n'o barika ka n'o de kɛ a denkɛ ye n'o ye yɛrɛ tɔgɔma ye Usman ni o de ye Dawula Usmaniya sigi ka diɲɛ bɛɛ mara ka bɛɛ kalifaya kɛ hakili la silamɛya dawula laban o de y'ale Usman yɛrɛ ye donc nin waati in na sa an b'ale de kan a bɛ bɔ télécherifila la sunkalo in na 20h mana se ka 22h voilà 22h pile an bɛ kari ɲɔgɔn na e bɛ Altokorol de filɛ mun na ayiwa e de bɛ Altokorol ka kumakanw lase dɛ inshallah Aja e bɛ jɔn ka kumaw lase bon komi Artogorol tɛ yen sisan Usman de bɛ yen ne tun ye Alima ye mais sisan ne ye Bala ye Bala Bala ka yɔrɔ nin bon Bala dɔrɔn tɛ ani musolaka tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen e de b'olu bɛɛ ka kuma lase awɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ i n'a fɔ an balakaw jɔyɔrɔ ka bon film in na u jɔyɔrɔ ka bon parce que Usain Boukari y'a fɔ cogoya min na n'i ye film in ta k'a lajɛ Usain Kane ɲɛnajɛ fɛn don a bɛ mɔgɔ ɲɛnajɛ a bɛ wagati tɛmɛ mɔgɔ kan et puis fana a kɔnɔna na walandaw caman bɛ sɔn a kɔnɔna na i kɛra diɲɛ mɔgɔ de i kɛra jama marala ye o i tɛ jama marala ye o e yɛrɛ i ye denmisɛnnin de ye o i ye mɔgɔkɔrɔba de ye o walanda camanba de bɛ sɔrɔ film in kɔnɔna na sabula film in faralen don ɲɔgɔn i n'a fɔ a fɔra cogoya min na ka laadiriya ka se ka o sabati mɔgɔ ninnu u ka slogan yɛrɛ ye o ye quoi ko ka laadiriya sabati bon i b'a ye laadiriya bɛ sabati diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an karamɔgɔ y'o fɔ o bɛ segin ka na jogo ma laadiriya bɛ sabati diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a ye lafiya de bɛ balo hɛrɛ la o de bɛ bon min jumɛn de bɛ yen min tɛ laadiriya ɲini parce que ni laadiriya kɛra tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma o bɛɛ y'i kɛta kɛ bɛɛ
bika ko ka tɛmɛ sira fɛ ne ka n ta kɛ ne ka tɔɔrɔ tɛ se ma n ka tɔɔrɔ tɛ se Mutar ma n'o kɛra i b'a ye lafiya de bɛ na sigida la o film in kɔnɔna na leçon caman de bɛ a kɔnɔna na o ko i mana kɛ maa o maa ye i mana kɛ mɔgɔ i bɛ walanda sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ ka tata sɔrɔ a la aw ye Altukuro ani Usman danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ fa ni den don c'est-à-dire que fa tile banna den tile bɛ na o dama de don a ye min f'i ye tan c'est-à-dire madarasa yɛrɛ de ye film ye kalanso don fɛn minnu bɛ mɔgɔ yɛrɛ attiré film ko la bi n'o dɔ ye kanu kɛcogo ɲuman n'a kɛcogo jugu n'i ye film in filɛ i b'o leçon sɔrɔ juguya a kɛra fa jugu ye walima furu ɲɔgɔn jugu walima den jugu walima baara ɲɔgɔn jugu walima jugu kɛnɛkanta a n'a dogolen n'i y'a filɛ a bɛ sɔrɔ a kɔnɔ c'est-à-dire que kabako dan don a même temps dɔw yɛrɛ fana i b'a sɔrɔ olu film filɛ ko kɛlɛ ni action yɛrɛ fana camanba de b'a kɔnɔ kari ɲɔgɔn na y'a ye o camanba de bɛ film kɔnɔ ko an bɛ siɲɛ ta a kɛra kalafili a kɛra bamurulama ye a bɛɛ de b'a kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ effectivement o de ye to film makari kosɛbɛ n'a waati kɔni sera tuma dɔ la denmisɛnnin yɛrɛ i b'a fɔ k'a ka d'u ye ka tɛmɛ maakɔrɔbaw kan maakɔrɔbaw yɛrɛ n'a girinna i y'a yɛrɛ tuma dɔ la cɛkura n'a waati kɔni sera cɛkura bɛ diɲɛ fɛn fɛn na sa a mago de sara waati dɔ kɛra a tun kɛra mɔgɔ yɛrɛ kɔni bolo sa ko anw yɛrɛ de dɔw tun bɛ ne wele telefɔni na ko allo ne ko allo awɔ Altukuro de don wa aw kana cɛriboti to mɔgɔ jugu ninnu bolo ne ma sɛbɛn n'an ye baara sɔrɔ yan a bɛ sɛbɛn de f'i ye e kana cɛriboti to mɔgɔ jugu ninnu bolo dɛ olu b'a faamuya u bolo ko anw yɛrɛ don ne fana ni dɔ bɛ da Sayigan a ko ne ma cɛ a b'a fɔ Usmani ɲɛna Usmani ka kolon kojugu c'est à dire Altukuro filɛ hakili tun bɛ Altukuro la hakili kɛ mais Usmani jawulen don ne ko n y'a faamuya ko n'Ala sɔnna Usmani tɛ n'a ja bɛ na sigi o Sayigan tiɲɛ yɛrɛ la ni yɔrɔ in na an bɛ an baarakɛɲɔgɔn tɔw fo parce que anw de bɛ kɛnɛ kan mais caman bɛ yen an kɔfɛ an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ bɛ yen sabula film sababu ɲuman o y'an ka Seyida ye n'o ye Seyida Nafisa Usmani Hayidara fo ka taa fara an baarakɛɲɔgɔn tɔw kan Musa Abubakar Sidibe Musa Khalil Tarawele Musa Usman Tarawele ani fo ka taa se Fatumata Dunbiya Umar Kamate an b'u bɛɛ lajɛlen fo o fana ye an baarakɛɲɔgɔn ye ka fara an kan film in ka se ka diya k'a ye an bɛ baara Tarawele groupe de quoi baara don awɔ tuma bamananw b'a fɔ ko ni dɔw kun ye suma kɔrɔ dɔ ta bɛ tile la dɔw de kumakan bɛ bɔ nka baara caman de bɛ kɛ duguma baara caman de bɛ kɛ o baaraw de bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa maaw bɛ jaabi et puis jaa minnu fana o film ninnu i y'a fɔ cogo min na tuma dɔ réalité tɛ mais walandaw de don walanda talenw de don a bɔlen don réalité de kɔnɔna la k'a dilan k'a kɛ image ye walasa maaw bɛ se ka walandaw sɔrɔ a la maaw bɛ se ka leçon sɔrɔ a la sinon tuma dɔ la réel yɛrɛ tɛ nka a taalen don réel de la walandaw de don i b'a ye film caman ni maa min bɛ fɛ ka o fana ye message ci cogo sira dɔ ye wajibi cogoya dɔ don wala k'i ka hakilina dili cogoya dɔ don dɔ ta bɛ kɛ ni kumakan ye dɔ ta bɛ kɛ ni jabɔ ɲɔgɔnbɔ ye dɔ ta bɛ kɛ ni film dilan ye an b'aw fo ka waleɲuman na Usman yanni kɛ bɔ a kɔnɔ bɛ profiter an dɛmɛbagaw b'a kɔnɔ olu fo kosɛbɛ parce que min bɛ ale baara in fana diya an bolo o de ye k'a fɔ ji pressé a tigi ye k'a kɛ na a kana da plateau in ma ko a k'i janto film fana na a kɛ bolo dɔ pressé an bɛ segin ka na o la ni Ala sɔnna a ma an bɛ wele bila u ma ni min fana bɛ fɛ ka film kɔkɔrɔma don k'i ka dɛmɛ don film fana ye o fana siraw dayɛlɛ ni i sera Jaba la télé Jaba la parce que an ka commercial ma Sumale Tarawele ani Amadou Samake ani u baarakɛɲɔgɔn caman bɛ yen an baarakɛw caman bɛ yen nɔ minnu bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni sera olu ma dɔrɔn wala ni ye Mukhtar yɛrɛ wele wala ni Fatumata yɛrɛ wele sira bɛ labɔ i bɛ se ka a sira sɔrɔ ka film kɔkɔrɔma don cogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛna Sherifila kɔkɔrɔma donni de la ni jɛmukan yɛrɛ fana kɔkɔrɔma donnibagaw caman de b'an na Mukhtar maa caman de bɛ na an ye sponsor officiel fɔ an y'o fɔ k'a da k'ale ye niyɔrɔba ta kɛnɛ in kɔnɔna la nka ale kelen tɛ maa caman de fana bɛ yen nɔ minnu kɛlen ka na n'u ka produit aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jɛmukan rubrique o rubrique dɔ kɛlen k'o kɔkɔrɔma don minnu fana kɛlen ka na n'u ka produit ye sponsor ye an bɛ taa sugu kɔnɔ an bɛ olu fana ka jaw lajɛ
o ka mina feere ta mun bolo an bɛ jɛ k'olu lajɛ waati kunkurun kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni Alahu taala sɔnna ma. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank Baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank Baraka kan wa? Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank Baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa? Awɔ, Coris Bank Baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa? N'an mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa? Ne ka kalanko dun. Awɔ, k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye Ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank Baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakolo gɛrɛw na wa? Jaati, Coris Bank Baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank Baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la. Coris Bank Baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International Baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Sunuŋo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati di Ramadan Mubarak. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous les produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Te national Mali kono ani Mali koka te national te do te miname au bela jele kamo nego te national afo jama sago te national abesora anga jamana imbuti kiba u bela jele la tabali bada u bela jele la jama donya u fe konya donya u fe sumunge yoro la dengu ni donya u akadema ya ula gere una baroka yoro la te national nena ko kele beke la dai te national akere ngerembe ninga lasa ko kanye amingo kele bi mate ko nege dat le mu me bela jele national Mali kono ani Mali koka na mago jora camion va sandala abise ka weleli ka nega juru ko besira o minumve 66 57 47 05 walegele 76 60 60 02 te national apote ka nuba usago nana de te national nana parodiara anana de Te national nana jama sewara. Te national inalikera tare ala ka barka bila. Soir énergie boisson énergétique kele mimbe ni ale nana fargolo funi galabu kenali katase au bela jele kama Soir énergie ale boisson ye ni ale miko kele ale be ebla ko chaman gono kasega I akli ko faranyonga fargolo ka ale fene sabati afo Soir énergie ale établissement Mamadou Sembara ale de be a représenter ba Maliba ale konnana premier Soir énergie Asoroba Odiflay, Femi Bulkasombugu, Ale Sugula, Yoro Kilipe Dume, Station Triangle, Ale Masruyana, Walima, Femi Kenyeba, Région Ale Konana, Kenyeba Faraba, Eba Ale Soroy, Negajurubouve, Uluflay, 78 45 06 15, Walima 70 47 47 87.
Suŋalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Suŋalo mixuel ye suŋalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamin nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Suŋalo mixuel ye limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixuel, suŋalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixuel, riche et crémeux. Championi, Imashwa Kadatinia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodana, Afaron Kokele, Abedala Bukemea, Ibila Bella, no, Atandu. Teuka Championindo, Agute Lerica Galomunda, Idanaya. On papa goûté, on maman goûté, j'ai Johnny goûté, j'ai Aya goûté. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop. Dedanaya, Yedanaya Minafa. Seiko's Broad. Madame, Namu. nono sugu jumɛn don? Nono Sahel kanɛti kɛ. So dara fo ka nono Sahel kanɛti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulanin ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn nka cɛ i k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nono Sahel kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ne bɛ yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne minni na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. N'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wulate te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di
te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alikaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maaya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni mɔɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te minaŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alikaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa Ami andem bau fo wali mano dele ka fo ni ame jonu kuna ni apo sababu ma anya fo kateme ma kenen ka basi ni chukuna kenen ka gilan kanya kenen chukuna ta fa bila jide ni so jere me kala chukuna de me wa do de be jam ko na ka sababu ka de pasu ko bo ko sobe ma mun mina nuka publicity yo mun nuka produit ka wari chaman doni na wala sa jam kai mi se ka siki kanya chuka mina anga foli ni do dombe u bela jere ba ko oni che u yere ke on barai ya tane donan do dokenye na doki amma go be lu ba kanye am fana bu ko jawira yemi bo akalama na shirifla be fen ko ni bo dala ko sege le be wa do shirifla e mami tay shirifla e téléphone bi be la jeni ma do shirifla te do ko la ti ka fa do ko ga wari mi te ga fen no ira maula ti ay shirifla be fen ira maula kisero itega da waka ko sege le ko kama ima produit chama sigile an kalafe te alkaba mun ye temi olu ba do ya na samusa fo mai mun fatinga yo ulame ji presia yin din fana jorom bi yire dena harma den ka farko la a ji gere bole ya lasago wati kono o de ji presia a nation chama mala su tikelen ko fe ko do ka farko ko de façon be bala fo ata si machine kadima mayonnaise kadi ani logoti ambala kauka ni aja fatmata da kunya fla folika ambala kawi mun futini na wati malgré usulenu bela jeli segenenu ube gabu shishida ni wati na gabu futini wala saka sute o labe dutibu ye ani budewi folika min do kala se ambala kaw alhamdulillah usaykan ambala kaw o bifo yerenji mana kasobe ni folika kan ya jete ne sunu ko nana ibai wulka jo ko bu akonnana kirengere ne yala ambala kaw sabla sunu ko nana sunu be tobi suntiga be labe boy ba sunu tobi la ambala kaw be sunu tobi adu wore tidda tisno ko nyana ma so su ko nana sunu tobi be ala bato fana be ni na flani fe mo seli o be ko fe tuguni fana dugu mana je tuguni suntiga labe on bidami abidam no sogoma lafiya tuguni iba ye sunu ko nana ambala kaw kan lafiya aka dogo kosebe amu fu wal iman don kosebe ka fu fana o ku chesiri sabla u ka baraji ka bu abora ka fo ni ye mo kene sun tige abena fo o tigi ka sun baraji de segima wa jatimne ambala ka be tobli mun ke aga do ka ambala ka be tobli ke ka be segima aka sun baraji no mo faita ka wala bena fo mo bale tala abena fo ikele ye sun baraji flasro wa ni mo kelen sun bo imagine ambala ka be tobli ke aga do ka ambala ka be tobli ke ka kelen dum ni yere anga ka du ko na ala ka du mambo aw mo juru ka sun tige baraji soro ya sun baraji soro ka mo dure sun tige fana iyo baraji fana so donc ambala ka ulu foli kaka ni ana so bo fana ba baraji so baraji ba me kana ni na so bo ari na so bo c'est vrai mais do fana alla be do tara do aka suno ko bla do aka lafiya bla kata suru la ka na usa awu na fa me a joro ba ambala ka to ani afala ka fana so do ko ambala ka fo me ni ga ya kele atu no ba ko la chaya ho ibara kaka ko awo no na kaka ule bewe ule dape kofe
mɔgɔw ɲɛnaman tɛ yen lafiya tɛ yen bon u bɛ jihadi la quoi u jihadi la an bɛ cɛsiri de fɛ u ye. a kɛ to ko su tigɛra Bamakɔ ni a lamini na ni waati min ka don ka ɲɛ. ayiwa ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم وهب لنا من لدنك رحمه انك على ما شاء اللهم تشهد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام الحمد لله رب العالمين. Le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels.
championi Edanaya Imashwa Kadatimia Kafarifani Kageranyaga Fodanaya Afaron Kokele Abegala Bukenea Kibila Bella No Adandu Teuka championi no Agute Lorika Galomunda Edanaya Oh papa goûter, oh maman goûter, chez Johnny goûter, chez Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya akadi trop, Dedanaya, Dedanaya minafa. Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwɛli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixwɛli b'aw limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sungalo kalo damuye, watibe. Mixwell, riche et crémeux. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries IJA ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. alhamdulillahi rabbil alamin alaz mukhtar sunt kera sisan bi sumalo kile sabaye alhamdulillah ambe ala tanu kawale sunt kera ambe ala taala deli alami adamne na time ilana ali ala sumalo time do mun kera sumalo sunt ke watila ala taala deli do onu ala ka ajabi ante sege ante yina ambe do ke wati be akara moy asijida sherif usman madain haida ko kula asababu mwanye alede kam be faranyo ka ki be faranyo ka o de alkan la nyino o de ka konklina ambe afuka wala ngano do kai shijan an kenan ni laban kulma Allah ta'ala de ala ko di ani ama kenan da fade abe fe ka jamane sama ka sero na bisa dine abe fe ka dine sama ka sero na Allah ta'ala de ala ka o no waye no ya ka dima yawe an bawo mun be an balma mun be no a cema na musuma ambe do ku ci ko wasin da na yoro na ya rabbi ala ku teme o mai ka shi chama amaro kana alhamdulillah rabbil alamin ubasiraka alaka ci ko wabbe na baralo na akile ne tun shi usman madana hada akile ne do na shi usman madana hada chama bebi ulufu hayade aduna jiri duna ani ruhu duna no adin spiritual yi ani adin san muraje aka hakilla bi mawmala min bebe jatali wudu karamo julbe bi asar karamo julbe jiya kono bi ni mamu la kalambi o ma julbe jiya kono ma shi to odaro don ko she usman madan haida a chama bade be ni ai min ke dinin yi amadu ko jamane ko amadu ko jiyana shi korobara don chama sura don be jora alhamdulillah don be se kale joro fa kala don chama sura la mun se kale joro fa na obera tala ayre ni nafe ko kati simbo aka retraite tata ki lafiya ako don ba ku yere kala don ba ku yere ale ba ta kare ale na mi se o be kaso hay ni to yake abe do be se ba ale ka mizana ka pourcentage do bala na ko ka tabla ko ay neidu mita
ko fa ka taa layidu in se a ye se yɔrɔ la drapeau min b'a bolo ko fa ka taa drapeau in se a mɔkɛ ma an bɛ dugawu k'a ye k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a n'a ka majigi a n'a ka bonya a n'a ka majigi a n'a ka fonisereya an bɛ a fɔ k'a denw bɛɛ lajɛlen fo k'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo k'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fantan ani naani juguti b'a ma la an bɛ Alahu Taala deli maa o maa ko k'i tɛ ɲɛ Serifukɛ n'a ka denbaya kɔ Ala ka don i n'u ni ɲɔgɔn cɛ nka an tɛ taa yɔrɔ jan Ala ma ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba Elhaji Amiɲan an n'a ka ɲɔgɔn ye maa y'o fɔ a ko Usumani Kane a ko Kane a ko n'i ye Serifukɛ a ko bɛ fɛn min i n'a fɛ k'a kana danga don a ko n'a ye maa o maa danga ko hali o bɔkolo tɛ kɛ fɛn ye k'a kana dangali kɛ k'a ka dugawu kɛ ko jugu tɛ Serifukɛ la tuguni diɲɛ Elhaji Amiɲan ka kuma ye t'a la tuguni k'a jugu bɛɛ yɛlɛma ka k'a niw ye ko hasidiw de b'a la hasidiya o fura tɛ maa bolo an b'a fɔ sa wa min sharri hasidin idha hasada su tigɛlen kɔfɛ ila ngɔnɔw ɲiginna farikolo lafiyara Sheikh Mukhtar yani an ka bɔ jamukan kɔnɔ i bɛ segin nafila min tun y'a fɔ i bɛ segin nafilaw kan hakili la sisan n'a fɔra a bɛ faamu waati in na kosɛbɛ i bɛ segin an ye nafilaw kan yani an ka bɔ cogo ɲini alhamdulillah Sheikh Kane Ala ka hɛrɛ k'an ye walasa an ka se ka kalo belebele in tɔnɔbɔ ni nafila ninnu bɛ di o kama o la an bɛ su naaninan na su naaninan nafila o ye jɔko 4 salambilako 2 jɔko kelen o kelen Fatiha kalannen kɔfɛ suratu kafiruna ol ya ayyuhal kafirun ka taa bila sura laban na o ye siɲɛ 3 o kumana fɛ n'i ye salamu bila a wuridu ye ya wahab siɲɛ 100 su naaninan nafila jɔko 4 salambilako 2 Fatiha kalannen kɔfɛ ol ya ayyuhal kafirun siɲɛ 3 a wuridi ya wahab o siɲɛ 100 n'an y'a kɛ Ala k'a minɛ an bolo Ala kira bonya kama sunkalo in donna an ka hɛrɛ Ala k'a bɔ hɛrɛ yani an ka bɔ jamukan kɔnɔ k'a yɛrɛ la relève de wudu n'o ye ansar karamɔgɔ minnu bɛ u denw olu ka tɔn sigilen k'a fɔ ko olu faw sɔrɔ sira min kan olu yɛrɛ fana bɛ tugu u faw kɔ o sira in kan olu laada de olu fɛ nin ye a san na a ta ko 4nan ye san o san u bɛ wajulu kɛnɛba sigi sen kan wajulu kɛnɛ in dabɔ kun ye silamɛ fɛn fɛn fatura diɲɛ fantan ani naani ka dugawu don kɛ k'a ɲɛsin a silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnya la u faw n'o ye wudugu karamɔgɔ minnu fatura u to nin sira in kan ka dugawu kɛ u faw ye nin fana ye dugawudenya dɔ ye den min hakili bɛ jigin a fa la ka dugawu k'a ye surtout taacogo min tun ka di fa yɛrɛ ye o ye dugawudenya ye an bɛ wudugu denw an b'o u fo k'u wale ɲuman dɔn o wajulu kɛnɛba bɛ sigi sen kan sini sibiri ni Alahu Taala sɔnna a ma surafana to dunnen kɔfɛ a bɛ kɛ madrasaso cour kɔnɔ Bangɔni Janginɛbugu la bɛɛ lajɛlen welelen don an ka taa fara an denw kan ka t'u encourager u ka nin baara in na ka taa a f'u ye k'a fɔ k'u bɛ baara min na kan n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ a la k'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'a f'u ye Ala ka yani kɛnɛ ni labanko ɲuman di an ni u ma Fatima Jaabi kuma kuncɛ kuma yana ka bɔ kibaru kɔnɔ Usayi Kane an bɛ yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn sabula baara an sigi kuma ni sisan cɛ a janyana kojugu n'i y'a jateminɛ e ka kuma cayara ka tɛmɛ anw bɛɛ ka kuma kan k'i ka cɛkɔrɔba fana fo n'o ye Usayi Imam Alhaji Mutar Bagayogo ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fana fo an bɛ foli di ɲɔnɔkaw ma yan nɔ ɲɔnɔkaw bɛɛ tɔgɔ la ka Madame Jara Fatim Sila ni ka fara n jatigimuso Awa n taara ɲɔnɔ ko Usayi Kane ja ɲɔnɔ ka di n bɛ kuma f'i yɛrɛ ye Usayi Kane n bɛ ka cɛkɔrɔba de ye nin kuma fɔ m'a adressé i ka cɛkɔrɔba la awɔ n y'a jan fana b'a tigɛ parce que kuma bɛ ne de an bɛ ɲɔnɔkaw fo ka Masa Solo Zabure Tonton Isa Kante Alifa Jabi ka ɲɔnɔka bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na Usayi Kane an bɛ dugawu sama jamana in ma sabula jamana in fan caman bɛ yen bi a galen don kosɛbɛ kosɛbɛ surtout ɲɔnɔ jamana yɛrɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati jamana in kan jamana in tun bɛ cogoya min na Ala k'a ja ka tɛmɛ o kan ka sanka bɛɛ lajɛlen fo k'an ka san dugutigilakaw fo ka alimamulakaw fo ka jeunesse fo k'a laban Jamiyatu Ansarudine Islamiya tɔnden minnu bɛ san a section n'a comité bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la midi comité u ka président ba Idrissa Mikoro Usayi Jabi olu ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni papier falen bɛ tɔgɔ de la an tilala an tɛ se ka bɔ n'an ma sangaw fo wale ɲuman
damadɔ kana kɛ sangaw ye sangaw fura wala donc an bɛ foli kuncɛ k'a laban an karamɔgɔ an'an fa la i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na an'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an baw ani an karamɔgɔlakaw a Seyidi Serifa Ahmed Tidiane Haidara a n'a balima bɛɛ lajɛlen cɛ ani muso ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a deli Ala fɛ an ka jamana Ala ka basigi sabati a kɔnɔna na sunkalo in fana a donna hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la k'a fɔ ka sigi a kan tuguni Sugunikura mɔgɔw an bɛ dugawu kɛ u ye ko mɔgɔw ma fana baɲumankɛtigiw k'u hakili to ko in na Daramani Tarawele a foli a y'a bila yɔrɔ min an b'a ta yen ka tasibila kɛ ka taa Sugunikura sigibaga bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banama place la Daramani Tarawele an b'a fo olu yɛrɛ ka yɔrɔ u ye dɛmɛba de don mɔgɔw ma baara in kɔnɔ parce que tasuma minɛnen ta u y'u ka mobiliw bɛɛ bɔ yen place la donc mɔgɔ minnu ka minɛnw n'u b'a fɛ u ka sauver u ye place di mɔgɔw kɛ n'u ka minɛnw bila yen o la an b'o fo o baɲumankɛ baara la ka don Sikaso kɔnɔ ka Grand M Soninge fo dɔw b'a fɔ a ma ko M77 ka taa Kongokaw fɛ yen ka Elhaji Yusuf Kasamara fo ni ka sɔrɔ ka a laban Abidjan Adjamé Lɔgɔba la marakaden minnu bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo Musa Cɛfarin tɔgɔ la dɔw b'a fɔ a ma ko Musa Kamisogo an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka Sorento Isaba Sissogo fo ale ye dankɔrɔba ye an b'a fo alimentation damu kɔnɔna na inshallah an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an b'a yira an bɛ baara min na an ni radio Cherifila de bɛ ka jɛ ka baara kɛ o fana bɛ direct la an nɔfɛ nin baara in na ani a bɛɛ fɛn kelen de télé Cherifila radio Cherifila a bɛɛ ye fɛn kelen de ye a bɛɛ maa kelen ta ye wa a bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen fana na a ye jɛ ka baara don radio Cherifila an bɛ u bɛɛ lajɛlen fana fɔ Ali Yaliko ye ani a baarakɛɲɔgɔn an bɛ u bɛɛ lajɛlen fɔ ka segin ka an baarakɛɲɔgɔn Elhaji Amadu Jalo min bɛ sigi nin sigiyɔrɔ in na don o don sunkalo tile fɔlɔ fo ka taa se tile laban ma sɛgɛnbali ɲinabali an b'a fana fo k'a wale ɲuman na cɛsiri n'a ka wulikajɔ la komi an y'a fɔ cogo min Serifa Ahmed Tidiane Haidara a kan ka taa Katikaw fɛ su in na donc o baara labɛnw kɔnɔna la hukumu kɔnɔna la an karamɔgɔ Amadu Jalo bɛ o kɔnɔna la a ma yan sɔrɔ bi an bɛ a fɔ k'a wale ɲuman na clip du jour an bɛ bɔ ni zikiri Amadu Amidu Kulibali an bɛ dɔɔni lamɛn ale ka zikiri la an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ka bɔ baro kɔnɔ inshallah. Papier music. Ramadan Shari Ramadan Khair Sumala kalo desira Sumala kalo ya kalo bai La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Amin Kada sumala kalo Kalo ingabu kalo ingasanu Adira kira mamaduma Ramadan Shari Ramadan Khair Salini kalau ala kagani Salima kalau ala kagani Mauludu kalau ala kagani Ashura kalau ala kagani Sumalo kalau desira Wasilam kagani Sumalo kalau desira Sumalo kalau ala kagani Kalu jarabi kalu ba sungalo kalu jarabi kalu sanuma Ami kalu tami kelenge ami dumini ni jimi kalu kalu blali koni umaka utaro Anga nasali ya una Anga uncheziri kusube Jamaru bitami Mogoda uti ala mukuma fo Uti ala wele ni sumalo kalo majo Musoda ubi sujura fini udu Sumalo mana
ambe zikiri amidu kulibali fo akani fasa duma bayna sumulu ambe barawo kunce ni juina ka bela jelen fo ka wole mano ka anga équipe technique fo mun tumbe noire kofe ka an jawla bo kana amidu ko fo wati be ne do kuni sumala do ta de be kle koro nyaye mawusi ka jawla ka ko jawnya na jamukan diara mado de kofe nga uluti nga baran famba ye uluye o mawula kumboy kamni directiona el haj Ousmane Souri directeur ana baraka nyo belajele fona ce service commercial ani anga kesio ani belajele commercial mo belajele asi gérage mo ma kana ani rafi équipe technique na mo babula no puya jageli kulwal no responsabilité technique kana se anga man ke fama Mohamed Keita ani abaraka nyon belajele Adama Salia Koulibaly Shaka Koulibaly Moussa Traoré GMT Abou Jabati Fogatasi Koche Jarama ambe u belajele fo anga cameraman anga journaliste rédaction mo Moussa Fomana ka jama ambe u belajele fo ku belajele wali nyumano Sherifla ye jaka barade dobe wuli doba asi ame belajelen fo aw fleli kala fana aw joro ka bon kosobe ka dame ni ame nyon kuma kelate do de be misile no ka ilaje ambe aw fana fo ka aw wala mano ka do ko we ka do ni fe ka fo sini fana ye do no ni ala taala sona wa sini fana anka mo Amadou Diallo abna sura keneka ani baraka nyon ka jamuka kurala se umma ala ka shingerana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.